Alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ ala tanu ka ala barikada an bɛ sali cidenw la sɔn hɛrɛma kan n'o ye alakira ba ye kisi ni nɛɛma b'a kan a n'a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ani maa o maa de y'u tugu ɲɔgɔn ya fo ka taa jɔ don se ala k'an bɛɛ ye o jamakulu sanuma in fɛ aw bisimila aw ka jamukan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan min bɛ sigi aw ye wula o wula ka kɛɲɛ ni nin waati in ye o hukumu kɔnɔ bi kɛnɛ in kan ni ala sɔnna ma bakuruba kunnafoniya minnu bɛ k'a lase aw ma a fɔlɔfɔlɔ de ye an fana karamɔgɔ seyidi sheikh usman madan hayidara ale ka tafsir kɛnɛ ni ala sɔnna ma an bɛna miniti 10 bɔɲanko yira aw la o kɔfɛ sunkalo kunnafoniya kibaruya min mana ye an na o lase aw ma bi an ka maa welele o de an karamɔgɔ ustaz samba tarawele ka bɔ commune 4 la jeunesse groupement tɔgɔya la o kɔfɛ nɛgɛjuru siraw bɛna labila aw ye aw ka se ka don ka foli ni duwawu kɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan o kɔfɛ an balimamuso Aminata Tarawele ale ka kizi ni dumuni duman bita ye ngɔmi de a bɛna ngɔmi dilancogo yira an na min nafa ka bon kosɛbɛ o kɔfɛ Nurul Madaniya olu min ka wulikajɔ bɛnnen bɛ ka se ka maaw bilasira ni u ka dakuruɲɛ damadamani tiyatiri ye a bɛna o fana ye kɛnɛ in kan kɛnɛya ko nasira la dɔgɔtɔrɔ ko an balimamuso Kuje Ture n'an k'a ma ko Tata ale bɛna walawalali kɛ an ye o kan ka taa se aw ka bisu in na nafila o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka taa sugu la sugu baaraw bɛɛ kɔfɛ an ka bi clip du jour ni ala sɔnna ma worokiya zikiri worokiya o de b'an bolo kɔrɔ yan ni ala ni kira sɔnna ma ninnu de ye bakuruba kunnafoniya ye bi min bɛ an bolo ka lase aw ma yan'o cɛ an bɛ segin k'aw fo ka waleɲuman dɔn ani an karamɔgɔ minnu bɛ kɛnɛ kan ka jɛ ka baara ninnu nun don ɲɔgɔn fɛ maa fɔlɔfɔlɔ de an karamɔgɔ ustaz alhaja adama jawara ka taa se an yɛrɛ kun denmuso ma n'o ye nura zabire an minnu bisimila kɛnɛ kan yani an ka don baaraw kɔnɔna na ustaz jawara salamu alaikum. Wa alaikum salam. Baasi tɛ yen. An bɛ ala tanu. Salon ko an kun ye kan bɛɛ da kalo kelen kɔnɔna na ni sigiyɔrɔ in na ka fɔ ala ka yira an na ala sɔnna ma ka duwawu jaabi an ye foli jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin lajɛbaa bɛɛ lajɛlen ma. Alhamdulilayi an bɛ ala de tanu ka ala waleɲuman dɔn ka sigi ka ala barikada ala min sɔnna an ka layidukan kɔfɛ an ka sarankana kɔfɛ ka ɲinan yira an na a fila a kɛnɛ kɔnɔ nin ye kɛnɛ min daminɛna bi a tile 4 ye o la ka lajɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'an n'u bɛ ɲɔgɔn bolo kalo in ala k'a dafa an bolo hɛrɛ la ala kira bonya kama salli ala rasuli kɛrɛ ala k'o duwawu minɛ Coutume a bɛ cogo di alhamdulillah sun kɔni kɔrɔ ye a t'i kan dɛ aya sun tɛ n kan ayiwa dakuruɲɛ kelen foli ka ɲɛsin lajɛbaa bɛɛ lajɛlen ma alhamdulillah an bɛ segin ka ala tanu ka waleɲuman dɔn salo ni tuma in na a y'a deli ala fɛ a ka ɲinɛ yira an na ala ye ɲinɛ yira an na an b'a fo la ka waleɲuman dɔn k'a fɔ lajɛbaga jama bɛɛ ye k'aw danga n'a ka émission kɛrɛnkɛrɛnlen kɛnɛ kan ni ala sɔnna a ma bi ye février kalo tile 21 ye ka bɛn sunkalo ale tile 4nan jo ma o la hukumu kɔnɔ an bɛna bi tafsir kɛnɛ kan ustaz jawara alhamdulillah ala jamadu jalo i y'a fɔ cogo min na tafsir min a bɛ ka ɲɛnamaya sirifila misiriba kɔnɔ an fana karamɔgɔ Seyidu Sharif Usman Madan Hayidara ale ka juma misiriba kɔnɔ laadala an bɛ deli ka cɛkɔrɔba yɛrɛ de sigilen ye ka tafsir kɛ nka ɲina tafsir daminɛna ni bolokansigi ye Shabihu Abihi Seyidu Sharif Ahmad Tidiane Hayidara ale de bɛ ka silamɛ jama ɲɛnafin bɔ ka hakili jigin i n'a fɔ cɛkɔrɔba yɛrɛ tun b'a hakili jigin cogo min na sura min a daminɛna suratu Fusilati la kuranɛ sura 41 don a ye walawalali caman ka an ye 10 minutes filanan min n'an bɛn'o lajɛ bi an ma ɲɛmada o fɛ ka segin ka na n'ala sɔnna inshallah. Diɲɛ kɔnɔ fɛnlen dɔ hɛrɛ la dumuni duman caman bɛ se ka tila ni ɲɔgɔn cɛ Mali bɛ se ka fɛn o fɛn di an ma o sanu ka fɛn dilannen bɛɛ bɔ an ka tiɲɛ na anw ka laadalakow la anw ka nafalabonyafɛnw kan minnu dilannen don ni kanu ye walasa k'i den ye ko kɛ i kelen na sitigiw fɛ sara ɲuman bɛ sɔrɔ sira laban na anw ka tiɲɛ kosɔn mali ta fan fɛ o sanu sabu anw bɛ waso ka kɛ malidenw ye
ye fo sanu ka fɛn dilannen bɛɛ sɔrɔ anw ka sigida feerekɛyɔrɔw ye o san a s'i pan Chasse fait libre, esse ibado, chasse kuma babe, wa esse ibado, bora kuma babe, bole nene, ina nyefonye, bole abigele gai, bole abigele mama kumuye, Nana muguduma wale, nana muguduma wale, nana muguduma wale, wale akanyi bemisema, wale akanyi makoroma, wale akadi daragala, wale akadi serila, wale akadi monina, wale akadi dekela, wale akadi bemisonye, wale akadi makoroye, wale akadi mama e, wale akadi papa e, wale ako ama adaw olu bɛ yɛrɛ bonya dugukolo sanfɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni tiɲɛ ye o ko jɔn tigitigi ni o de fanga ka bon ka tɛmɛ anw ka fanga la yala olu ma yeli kɛ wa k'a fɔ ala min y'u u dan o ala tigitigi o de ye fangaba ye ka tɛmɛ olu kan watan fanga yɛrɛ la wa ninnu kɛra n'o ye adangaw ye nɛnɛ ala ka jiginɛw ye u b'a sɛbɛkɔrɔ kɛlɛ ne ala ye cili kɛ u ma o kan fiɲɛ na min ye fiɲɛ kolon ye n y'o kɛ don de la nahisatin min ye terimadon ye mun ka sɔn k'u nɛnɛ dɔgɔya ɲanga t'a la diɲɛ ɲɛnamaya kɔnɔ ne ala ka lahara ɲanga ta o de ye dɔgɔya dan ye wa hum olu n'o ye ada ye nka o tɛ ma kɔnɔ a ko a ma ada o adangaw ye u yɛrɛ bonya dugukolo sanfɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni tiɲɛ ye fiyewu kuma bɛ yan de ko bigayri alhaqi yala istikbaru n'o ye yɛrɛ bonya ye o bɛ se ka kɛ bilhaqiya kuma bɛ yan de mais bigayri alhaqi o nana mais karamɔgɔw ko istikbaru bɛ se ka kɛ bilhaqi ni gayri alhaqi nalen ko kɔrɔ bilhaqi bɛ yen bilhaqi ye jumɛn ye kuma dɔ la kalifa bɛ kɛ jɔnw ma manasibu la jɔyɔrɔw la a ka ca la ni jɔyɔrɔ tɛ n'i ye adamaden bɛɛ bila a yɛrɛ ma mɔgɔ bɛ to fawuda de kɔnɔ o la fo mɔgɔ ɲɛmaa ka ye min bɛ dirijeli kɛ o la minnu bɛ dirijeli kɛ ka bilasirali kɛ a ka ca la ni u ma dan dɔ ta ani ka yirali dɔ kɛ mɔgɔw tɛ don daw fɛ adamaden ma dilan ten o la istikbaru min bɛ kɛ yen ka yɛrɛ bonya k'a yira ne de ye ordre tigi a bɛ kɛ tan de pour que mɔgɔw ka sira sɔrɔ o ye bilhaqi ye min ye nkalon ka ɲe i n'a fɔ ninnu banna ala ka tiɲɛ min minɛli ma yɛrɛ bonyana o de ye bigayri alhaqi ala ka faamuya ko ɲuman kɛ aha ko jɔn de bɛ yen n'o fanga ka bon ka tɛmɛ anw ta kan o tigi ye jɔn ye
ala ko ten ne de bɛ k'i ka fanga ye ne ala min y'i dan don a dun bɛ ka wele ka na ne ala ka minɛta de ma mais e bɛ ka i ka fɛn min ye o de y'i ka fanga bonya ye i n'a fɔ Adan danna cogo min lam yukhlaq mislaha fil bilad o ye Ada yɛrɛ dan cogo ye ala fɛ a y'u dan k'u bonya cogoya min na o la u yɛrɛ fɛnɛ o yaada ni o kafa in o de tor'o la ko jɔnni anw bɛ tugu jɔnni kɔ wa jɔnni yɛrɛ b'i n'a fɔ anw bɔɲɔgɔnko ka yaada nana u yɛrɛ dan cogo de la o la hadamaden kan ka kɔlɔsi kɛ fɛn min na kosɛbɛ nin fɛnw b'a la Seydina Ali ka kumakan dɔ bɛ yen ko mɔgɔ man ka waso ni fɛn dama dɔ ye dan cogoya b'a la a ko sabu ko i yɛrɛ ma o kɛrɛnkɛrɛn bɔkolo b'a la ko i yɛrɛ ma o suganti sɔrɔ b'a la ko e yɛrɛ tɛ dilikɛla ye o ye ala ye ko mɔgɔ bɛ waso ni fɛn min ye n'i yɛrɛ y'o dilanba ye k'o de ye jogo ye a jogo ka ɲi jɔnni y'o dilan ye o y'a yɛrɛ ye a ti maa namara jɔnni y'o dilan ye o y'a yɛrɛ ye ko i y'o min dilanba ye i bɛ se ka waso ni o de ye c'est ça ale bɛ ka o bɛ kulu sɔgɔ cogo min ko Ada ko nin fɔlɔ nana ni ingénieria ye a y'o de bisimila a ko Ada kun kɛra ne ni ala ka jiginta n ka kiraw fɛ ka f'u ɲɛna yajhadun bimana yunkirun u tun b'a kɛ ashadul inkar ni o ye ban yɛrɛ ye an tɛ na an tɛ fara a kan ko Ada ka baara kɛra o de ye o de la ɲangata min n'o y'a sɔrɔ o bɛna tugu a la sisan an ye cili kɛ o kan sa rihan fiɲɛ na sɔrɔsɔran kuma bɛ yan de o de ye fiɲɛ kolon ye dɔw ko fiɲɛ in ani faraw de bɛ wuli ɲɔgɔn fɛ ka taa Ada ni Samud Ada halaki walima ko fiɲɛ yɛrɛ de don ala ye min sɛbɛkɔrɔ sumaya ببرودة شديد من أولا برد شديد لا ولا السما يربي جندك يا كاك في سمالي مي ني أبي جني رك دوك لا هو ha fiye kala yɛrɛ de don n'a dara farikolo ka a bɛ taa n'a wolo yɛrɛ ye bɛɛ y'u ka laseli kɛ mɛ min kɔni bɛ yen o de ye rehan sɔrɔsɔra min ye fiɲɛ kolo ye ko a kɛra don de la nahisatin kuma bɛ nin yɔrɔ in nɔfɛ mufasirinaw ma bɛ kelen kan nahisati kɔrɔ la o la nahisati kira fila de b'a la nahisat بكسر الهاء أو بالسكون الهاء نحسات أو نحسات أبيك لو كلام جو يفلا بلا ولا أيرا كفو نحسات كمتتبعات كفو في أيام دون متتابعات منهم تقولي دنيونكو وفوبا ولا أبلا ابن عباس بولا ولا نيغوناو مدوكو لا كو نحسات كوي شعومات ni o de ye terema don teremaw ko o halakira ka bɛn o de ma mɛ kuta data ninnu olu ko shada'id aw shidat ayamun shidat ko don gɛlɛmaw o de ye nahisati ye o ye kɔrɔ damadɔ minnu b'a la mɔgɔ caman ni u taara sɔgɔmat la k'a fɔ ko don de don don minnu ye teremadenw ye teremadenw mun y'a kɛ teremadenw ye kuma bɛ yen de sisan parce que mɔgɔ caman nana ko kira Muhamadu Mustafa ka hadisa bɛ yen ko don man ka dɔgɔya o kɔrɔ don tɛ se ka wele tere la ka don dɔ kɛ teremadenw ye parce que ko kira ko ten hadisa a bɛ Bukhari kɔnɔ ko la tasubu dahara فإن الله عز وجل قال أنا الدهر الأيام والليال يا أجددها ko ala ko te ko akana don neni ko sabu ka da ka ko don yɛrɛ de ne ala ye ne ala de waati a kilew ana su
ko la do man kan neni jango ka fo nin do nyetire maddo ona nyogo me fi riwaya wala be ko la tazubu dahara ko akana do neni fa inna allaha huwa dahar ko ala yadi do yuqallibu laylahu wa naharahu alladhi bi aklini ashuyelama ko ala de watitigi okoro daharu ka ala yɛrɛ kɛ waati tɛ la waati tigiya b'ale ala de bolo su ni a tile yɛlɛmali la o la don yɛrɛ man ka neni ko nin don masina in ko o ye tirema don ye o ye minnu ye a ye o ye cogoya la mais k'a fɔ don bi neni don ye tirema don ye walima nin de ye tirema don dɔw tɔmɔ san kɔnɔ nin ye tirema don ye o ye kuma wɛrɛ ye mais don tirema don halaki kɛra ka bɛn don min ma o ye don tirema ye jɔnniw kan minnu halakira kan o la n'a fɔra ko tirema don don ani ni riwaya ninnu tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ cogo foyi la sabu a kɛra a y'a min nahisatin sabu a ye ɲangata min jigi aada kan olu kɔni ka tirema don don tirema ye jumɛn ye mɔgɔ tirema ye mun ye ou bien fɛn tirema ye mun ye kɔlɔlɔ bɛ min na ni don wɛlɛla ko don tirema minnu halakira la olu ka tirema don an kun bɛ Bangoni Jɛngɛnɛbugu la an karamɔgɔ Seydi Sherif Ahmad Tidiane Haidara ale de bɛ tafsir daminɛw la fɔlɔ kosɛbɛ alhamdulillah ala jamal jalo an bɔra ka an karamɔgɔ ni an karamɔgɔ denkɛ lamɛn hakilisigi kɔnɔ dɔnni kɔnɔ faamu kɔnɔ walawalali kɔnɔ Seydi Sherif Ahmad Tidiane Haidara nin bi maa wasa dɔnni ɲinina n'i y'a lamɛn i b'a dɔn ko dɔnnibaga bɛ ka kuma tafsiri in sigira recherche kan a ye walawalali ba k'an ye fo ka na se k'a kun cɛ ni don teremaw kɔlɔlɔ minnu bi o la ani adakaw ni samudakaw ka halaki kɛra cogo min na a jɔra kan yɛrɛ bi taakid ka sin k'i yɛrɛ la faamuya i ka kuranɛ yɛrɛ ka laɲini dɔn an bɛ an karamɔgɔ fo k'a waleɲuman dɔn si ni kɛnɛya ala k'a di a n'a balimaw ma k'an ɲɛ mɛn cɛkɔrɔba yɛrɛ la nin kun ye an balimakɛ Abdulayi Sogodogo Ibrahima Kulibali Ibe ani Baba Keita olu ka sɔrɔlen don k'a la baara bɛɛ lajɛlen kɛra Motara fɛ Mohamed Traoré inshallah an bɛ yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn Sa Jawara fana kun bɛ a jama fɛ hali sisan baara ninnu ala k'a ɲɛ a bolo an bɛ dugawu ta ka kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin karamɔgɔ n'a ka denbaya ma waati in na ka ala deli ala k'a ɲɛmɛ u la o kun kɔnɔ an bɛna sunkalo kunnafoni na sunkalo kunnafoniya mun b'an bolo bi alhamdulillah Sa Jalo bi sunkalo kunnafoni na an bɛna kuma malo ani jaba kan an donna sugu kɔnɔ an ye kunnafoniya min sɔrɔ o la an ka jɛ k'o lajɛ ka segin ka na Attention, ikana sama Feme dagadila bifo sunama Ditegeleko Nijida tasarara barara mafianda Wani yeso mini kalide dumano la bote wili ajara na kukuni de mirago Eska ubi de mirado Akansari seguro doro de mira mi va un tina na edo Akarine etale wa mira Neva mine te pa te mira Abine te negera mira Alene te va mora te mira Segotala Tugu managa kamango ninga shiri wengu menuri Fala fone ma fa shiri la peri me mona Musunyuma Emiti se negera yelina na giri ula Nia papa mora para yoro la kumolo shobele de miraga Toni noroga kumega la ega kumeli ni sonja ya terime Avesoro fambe puti ula tia la wodimia Nemenga sitela kalavankura me mira de siginga tama Temira, à chaque gorgée, gaieté et vitalité dans votre quotidien. Temira, disponible en gros et en détail. Contactez Groupe Sotam Mali au 00223 60 60 64 35 85 25 77 77 20 20 75 26 99 99 99 87 84 84 84 64 Bamako, Manyambougou, au bord du canal.
jaba bɛ 75 80 de la qualité fila de b'an bolo dɔ bɛ yen o bɔ Nigeria an b'o feere 80 85 Mali ta an b'o feere 70 bon an bɛ yɔrɔ min na gɛlɛyaba de b'a la a sabu kɛ DDMA ko ye DDMA dɔ farala DDMA kan o gɛlɛya b'an kan bon souvent ni minɛn nana tuguni ka sɔrɔ ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ka jigin yɛrɛ problème dan don sisan an bɛ taa minɛn jigin fo ba kɔfɛ Seydina Juma ko la Ala ka donni ka na yan nɔ donc gɛlɛyaba de b'an kan sisan bon est-ce que tɛ maliyɛn y'a to ya sisan jaba yɛrɛ an tun bɛ jaba feere an ko la sisan 50 bon depuis a fɔra ko sunkalo surunyana ka ban kungo yɛrɛ kɔnɔ jaba prix gɛlɛyara ye donc mais a bɛ kɛ mɔgɔ caman kɔnɔ k'an bɛ ka gɛlɛya Bamakɔ dɛ mais a bɛ daminɛ depuis kungo kɔnɔna na donc dɔ farala kungo kɔnɔ jakusa ni nana ye i fana b'a lajɛ i bɛ dɔɔnin sɔrɔ tuguni i b'a feere ten sinon k'a fɔ ko a augmenté Bamakɔ yan dɛ o bɔgɔ tɛ dɛ a daminɛ depuis kungo kɔnɔ bon anw kɔni min fɔ kuma surunyana donc u k'a essayer u ka a ye sabali ka jamanadenw cogoya lajɛ quoi ka ko prix nɔgɔya dɔɔnin jamanadenw ma walasa an bɛ se ka jamana fana nɔgɔya jamanadenw ma cogo min na an bɛ se k'o dɔrɔn de fɔ gouvernement ye sinon vraiment u bɛ baara la an b'a yɛrɛ fo kosɛbɛ. ne nana jaba ɲini de la dɛ a kɔni ka gɛlɛn an bolo yan dɔɔnin bi mais dɔɔnin a bɛ dugawu kɛ dɔɔnin n bɛ dugawu kɔni kɛ n'Ala sera k'a la nɔgɔya yanni sunkalo in cɛ o bɛ diya an bɛɛ ye dɛ n'o tɛ an sɛgɛnna kɔni. malo ɲumanba ninnu ɲɔnɔ malo ɲuman tɛntɛlen kɔni b'an bolo bi an ma ka di 110 bon ka bɛ c'est le même prix quoi comme malo yɛrɛ ma ɲinɛ yɛlɛ kosɛbɛ malo kɔni a ka nɔgɔ ɲinɛ yɛrɛ de parce que salon an b'a feere fo 120 mais ɲinɛ kɔni alhamdulilayi malo ɲuman bɛ ka sɔrɔ moins cher la a ka nɔgɔ dɔɔnin ɲinɛ ni salon ko ye quoi bon pour le moment an bɛ dossier min kɛ sisan kɔni vraiment ɲinɛ taabolo ka ɲi quoi n bɛ se ka fɛn fɔ ye ka da o kan ya Mali prix ko don mais ɲinɛ taabolo kɔni alhamdulilayi an bɛ Ala fo ka barika da quoi ya Amin. Bon, saɲɔ fana jiginna parce que salon an bɛ ka saɲɔ di fo 100 mais sa san 70 dɔɔnin 60 ko yɛrɛ y'a faamu yɔrɔ dɔ la yɛrɛ a bɛ di comme mɔgɔw baara cogo tɛ kelen dɔw bɛ saɲɔ folo ka a nɔgɔ bɛ bɔ la o bɛ ka di 3,000 2,000 ni 800 3,000 o dɔw fana bɛ yen bon u b'a n'a bu bɛ to a la u bɛ ka di 2,000 ni 700 bon n'i y'a bu bɔ la c'est le même a bɛɛ ye kelen quoi. Ya bugu de b'a o différencier quoi ya bon comme ni caman ye nin bɛɛ ye ɲɔnɔ malo ye quoi bon fo n'a kɛra gɛlɛya min fo n'a ye ka bɔ ɲɔnɔ ka na fo n'a kɛra o gɛlɛya ɲɔnɔ gɛlɛya kɔni pour le moment gɛlɛya kɔni tɛ pour le moment ya hakila faamuyaw kɛra Usa Jalo an tun bɛ sugu kɔnɔ an ni malotigiw ye baro kɛ fo ka se jabatigiw ma an nisɔndiyalen baro ka d'a kan u y'a yira k'a fɔ suman jiginna k'a daminɛ malo la fo ka se ɲɔ ma olu jiginna mais min ye jabako ye jaba kun ka nɔgɔ mais sunkalo surunyalen o y'a essayer ka dɔ fara o kan donc an bɛ welewelekan da hali sisan sunkalo ye nɔgɔya kalo u k'a essayer hali sisan yalasa bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ parce que mɔgɔw mago bɛ a la ka caya u ka se k'a jigin bɛɛ ka se ka baara kɛ ni a ye nin sunkaloba in kɔnɔna la a bɛ kɛ sababu ye olu fana bɛ baraji sɔrɔ o la. u y'a yɛlɛ mun na. parce que sunkalo bɛ ka na gɛlɛya ka di mɔgɔ dɔw ye sinon sunkalo dabɔra nɔgɔya de kama. Jabafeerelaw ma jaba gɛlɛya jaba yɛrɛ de gɛlɛyara kabini jaba yɛrɛ tigɛyɔrɔ n'a sɔnna la jaba sɔnna essence ko crise waati jaba minnu sɔnna o gɛlɛya kɔnɔ o jaba de bɛ ka sɔn o fo ka jaba kura turulen don o ma se fɔlɔ. Ala ye n'o ye de. Ayiwa. Nin ye jaabi dɔ ye. Fɛn balo fana. Malo kɔni nɔgɔya la an bɛ foli lase ɲɔnɔnkaw ma yan nɔ parce que o y'a yira k'a fɔ malo min bɛ sugu la a caman ye ɲɔnɔ malo ye a ɲuman donc ni o nɔgɔyara o fɛnɛ Ala tanu ba ye. O ye Ala tanu ba ye. O la an bɛ wele bila ka taa an ka feerekɛlaw ma hali sisan ka se ka nɔgɔyaw kɛ wa ka taa jamana ɲɛmɔgɔw ma. Donc u y'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw ye wulikajɔw ta k'a ɲɛsin balo kana bɔ k'o kɛra sababu ye ka balo yɛrɛ fana nɔgɔya Mali la o la o initiative bɛ halisa Ala k'a to ka da don o la ka se ka ko bɛɛ nɔgɔya nin kun ye an balimamuso Fatimu Konate a fana ka wulikajɔ wa ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri ka se ka ninnu baaraw fara ɲɔgɔn kan k'a ɲa Ala ni kira sɔnna ma inshallah o la an bɛ an minnu sugu kɔnɔ ka na an karamɔgɔ bisimila n'o ye Usa Samba Traoré ni Ala ka jɛ inshallah. Te alkaba te wulate te min ɲɔn manja te min daro ka di
te min be jama fara ɲɔgɔn kan a ka barodaw la gɛrɛw na kɔɲɔdonyaw la denkundiw la jamadonyaw fɛ te kelen pewu te alikaba te kɛrɛnkɛrɛnnen don ka lasago k'a daminɛ foroko kɔnɔ fo barada n'a diya bɛ ɲɔgɔn na wadonaw k'o kɛ nɔgɔrɔla ka minɛ k'a maya k'a kɛ i ko dɔrɔmɛ 5 di dɛgɛ a bɔlen kɔfɛ baarakɛyɔrɔ la i sɛmɛnjiriba kɛ te alikaba ye k'o wuli ka d'a ma o foronko kelen farifoni ni nisɔndiya ni muɲamuɲa don fa bɛɛ lajɛlen te mina ŋanaw bɛɛ k'i taala kɛ te alikaba ye k'a sabu ka nɛnɛko kelen bɛ k'i bolo laada ye te mina wanɛ bɛɛ bɛn b'a kan k'a fɔ te t'a bɔ ja la te alikaba tew la sɛgasi don don a bɛ sɔrɔ jamana in sugu bɛɛ lajɛlen la dugubaw kɔnɔ ani dugumangaw butigibaw la ani tabalidaw te alikaba tew la kalite ko daa don. Société Sakara Import Export a filɛ ka tabalen gosi temina ŋanaw te duman kanubagaw n sɛgɛnnen do n fari kumukumunen do bi ne yɛrɛ de tɛ n cogo la ayi i ma te gina min a lasagonen do kabini a dilanyɔrɔ fɔɔ ka taa se aw ka barada kɔnɔna ma. Société Sakara Import Export a ko min ka di aw ye o de bɛ kɛ te gina a y'a nɛnɛ a kɛ galonbuanda aw minnu mago b'a caman santa la a ye telefɔni nimero in wele joona. te gina de wa ni te de ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da ti bɛɛ ti kɛ koyi ni dɔgɔninkɛ ka to yen ɲɔgɔn tɛ Alhamdulillah an bɛ dugawu kɛ ka foli ta k'a ɲɛsin an ka sponsor officiel ye an y'a fɔ aw ye lajɛlikɛlaw ni aw bɛ fɛ k'an dɛmɛ baara in kɔnɔna na ka se ka aw jɔyɔrɔ ta a la aw bɛ min kɛ dɔrɔn o de ye ka taa an ka nin produit ninnu san aw yɛrɛ ɲɛ bɛ mayonnaise kadi bi ale de bɛ sugu kɔnɔ fan 14 bɛɛ lajɛlen na mayonnaise min bɛ dun a ka timi a ka di o la i ka suntigɛw la n'i ma se k'a dun suguri kɔnɔna i n'a dun ka se k'a di denmisɛnninw ma o la k'an dɛmɛ nin baara in na a belebele dɔ de ye aw ka taa nin produit ninnu san mayonnaise kadi bɛ yen lait halib bɛ yen jus pressé bɛ yen ka taa se te alikaba ma ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛ yen ka taa se fɛn min ye lɔgɔti lɔgɔti in fana ye kadi de ye nɔ wala ka taa se najini kadi ma nin bɛɛ lajɛlen ye u ka produit de ye olu de ye danaya da an kan a bɛ san caman bɔ baarakɛɲɔgɔnya la walasa ka se ka silamɛw lafiya o la aw hakili to a la o mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw ka se ka ye nin fɛn ninnu sanni na an y'a fɔ aw ye cogo min na an bɛ sɔrɔ ka na hadisul iftar kɛnɛ kan bi an karamɔgɔ bɛ an bolo n'o ye Ustaz Samba Traoré. Ustaz assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kori baasi t'i la. Tɔɔrɔ sɛnɛ b'a la tan. Dakuruɲɛ kelen foli ka ɲɛsin filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na. Ayiwa alhamdulillah an kɔni bɛ foli kɛ Shirifila lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ye ani mɔgɔ min kɛra Shirifila sababu ye an bɛɛ b'a dɔn fɔlɔ Mali kɔnɔ mɔgɔ caman tun bɛ ka télévision ko kɛ ko wɛrɛ ye dɔw tun bɛ ɲini k'a kɛ ɲugutɔlafɛn sabula anw tɛ walandaw sɔrɔ a kɔnɔ mais bi bi in na bɛɛ nana faamu ko ja télé ye kalanso de ye i y'a faamuya mɔgɔ mɔgɔ ni mago bɛ diinɛ ɲɛdɔn na hali k'i to i ka so kɔnɔ ni mago bɛ hinɛ la silamɛya faamuya k'i to i ka so kɔnɔ Ala sɔnna ka anw garijɛgɛ téléso la mun bɛ an ladɔnniya o la o de la an b'aw fo ka aw waleɲuman dɔn minnu kɛlen don ka téléko jate ka taa sira wɛrɛw fɛ bi bi in na olu bɛɛ nana dɔn ko ja télé ye ɲɛnikɛla de ye ɲɛnikɛla tɛ tɛmɛ a kan maa ɲuman n'o ye fɛn ɲuman sɔrɔ o b'a kɛ ka ɲɛni kɛ maa jugu hali n'o ye fɛn ɲuman sɔrɔ o b'a kɛ ka tiɲɛni de kɛ alhamdulillah an kɔni wasalen don an nisɔndiyalen don ni Shirifila ye ka tila ka bɛɛ nisɔndiya fɛnɛ Shirifila lajɛli ani sigilen don ka wajibu lamɛn a bɛɛ baraji ye kelen sabula fɛn min bɛ bɔ a kɔnɔ a bɛɛ ka mɔgɔw bilasira ka mɔgɔw kanda ka taa siratigɛ tilenni ma ani hadamadenw bɛ kala ɲɔgɔn na cogo min na vraiment alhamdulillah an wasalen don n'a ye wa an ka denbayaw bɛɛ wasalen don n'a ye wa an b'a jigin an lamɛnbagaw bɛɛ bɛ ten Ala k'a faamu ɲuman da amin amin Traoré o diyara an ye an bɛ segin k'i bisimila tuguni an y'a kanu bi ka na masalaha fɛn fila de kan an bɛ kalo min kɔnɔna na n'o ye sunkalo ye an b'a dɔn sunkalo kalo min de don kaloba de don nka a bɛ fɔ an ye yɛrɛ sunkalo ye Ala ka hinɛ kalo de ye kalo min ni Ala bɛ hinɛ jigin a kɔnɔ kosɛbɛ o la bi an ni ɲɔgɔn cɛla la maanifinya la hinɛ
an bɛ se ka o cari ani ɲɔgɔn cɛ cogo di ani ɲɔgɔn dɛmɛ ka taa se nin waati min n'an b'a kɔnɔ jamana ka gɛlɛ kow ka ca ɲɔgɔn dɛmɛ ni hinɛ nafa jumɛn de b'a la silamɛya kɔnɔna na ɲɔgɔn dɛmɛ ni hinɛ n'i ko nafa b'a la silamɛya kɔnɔ ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ fayida silamɛya yɛrɛ sigilen n'o de kan sabula Allahu taala b'o de fɔ kira ye a ko min ci foyi kama wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ne e ci k'a kɛ hinɛ de ye kana danfɛnw ma o b'a yira k'a fɔ fɛn fɛn bɛ munumunu silamɛya kɔnɔna la a bɛɛ bɛ hinɛ de nɔfɛ silamɛ yanni k'a fɔ k'i bɛ mɔgɔ wajibi i ka mɔgɔ karaba ko kɛ silamɛ jagosa ayi kan'o kɛ dɛ e ka hinɛ a tigi la bɛ hali n'i hinɛna bagan na a bɛ tugu i kɔ kuma tɛ hɔrɔn n'i hinɛna hɔrɔn na hali ni silamɛ tɛ walahi a bɛ tugu i kɔ a bɛ kɛ silamɛ wala ni silamɛya mɔgɔ bi hinɛ la ani ɲɛɲɔgɔn ma o de la fo silamɛw k'a faamu k'a fɔ ko silamɛya a nakun tɛ k'a fɔ ko bato dɔrɔn bato an b'a jateminɛ bato in ne ni e bɛ seli min kɛ a seli a bɛ fɛn dɔ de ɲɛ ala ye wa an ka seli tɛ fɛn fara ala kan mɛ n'an banna ka seli fɛnɛ a tɛ foyi tiɲɛ ala ye o tumana seli kun jumɛn de bɛ ala kun dɔ de bɛ fɛn bɛɛ la seli kun ye jumɛn an b'o de fɔ kuma bɛɛ ni farikolo banana ni farikolo joginna o bɛ taa furakɛ ni bitadiniw ye walima dɔgɔtɔrɔso la o tumana ni dusukun banana ni dusukun joginna dun o bɛ furakɛ cogo di dusukun fura fanba dɔ o de ye bato ye o b'a yira k'a fɔ bato in dabɔlen don hadamadenya ɲɛ o de kama an fɛ yan o la ni dusukun ɲɛna dɔrɔn maa dusukun ɲumantigi o tigilamɔgɔ tɛ se ka kɛ maa ninjugu ye maa dusukun ɲumantigi de b'a dɔn k'a fɔ ko ne ka feerekɛfɛn min filɛ nin n bɛ se ka 3,000 sɔrɔ a tɔnɔ ye nka ka hinɛ mɔgɔw la sunkalo kosɔn ka hinɛ mɔgɔw la k'i miiri i kɔ la k'i ka feerefɛn jigin ka na ka jɛn ni 1,000 tɔnɔ ye i y'a faamuya en tant que e bɛ dɔɔnin sɔrɔ a la ka ban i ka sɛgɛnsara bɔra a la i y'a faamuya i ka jagokun bɔra a la ka caman bɔ i ka feerefɛn prix la hinɛ kosɔn silamɛ tɔ ye i ɲɛ b'o hinɛ min na o ye koba de ye diinɛ la dɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i b'a fɛ i kɔ ka ɲɛ i y'a faamuya n'i y'a mɛn ko sarakati yɔrɔ o yɔrɔ hinɛ de ko don i bɛ sarakati min bɔ e tɛ taa di ala ma o i t'a di mɛlɛkɛ ma o a tɛ di ala muso ma a tɛ di ala den ma a bɛ di i hadamaden ɲɔgɔn dɔ de ma dɛsɛ bɛ mun na e ka sarakati min kɛ sababu ye k'o tigilamɔgɔ dusu lafiya k'o lahinɛ o la n'o hinɛna dɔrɔn o bɛ nisɔndiya min kɛ o de ka di ala ye o la fada i bɛn'a ye silamɛya yɛrɛ fanba bɛɛ sigilen don an bɛ hinɛ ɲɔgɔn na cogo di diɲɛlatigɛ in yɛrɛ bɛ lafiya an bolo cogo di silamɛya yɛrɛ n'i y'a mɛn k'a fɔ ko bato nafa min bɛ bato la o ye baraji de wa baraji yɛrɛ o tɔnɔba ye hinɛ ɲɔgɔnna min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ni hinɛ ɲɔgɔnna bɔra diinɛ kɔnɔ dɔrɔn i bɛ diinɛ lajɛ ka taa ka segin tɛ kun fɔ yala diinɛ in ma na an tɔɔrɔli kama dɛ a nana mun kɔsɔn k'an lafiya an ti lafiya fiyewu fo k'a sɔrɔ an dusukun dilannen don an dusukun de bɛ dilan ni bato in ye wa bato bɛ maa o maa dusukun dilan k'a da la k'a fɔ ko karisa filɛ nin ye a ka bato ala mago b'a la walima ala mago t'a la i b'o dɔn mun fɛ n'i y'a ye mɔgɔ min bɛ hinɛ ala ka jɔnw na wala kada karamna bani adam ala ye hadamaden bonya ni e mɔgɔ min hinɛna hadamaden na ala bɛ hinɛ i la dɛ o de la ni mɔgɔ min ye silamɛya faamu ni kun bɛ silamɛya la silamɛya kunba dɔ ye an ka hinɛ ɲɔgɔn na sigi na ala tun bɛ se ka an bɛɛ bɔ an damana walima ka bɛɛ da i n'a fɔ a ye an fa dama da cogo min na ala y'o kɛ prévu de ko yira an na k'a yira k'a fɔ k'ale bɛ se o la o i y'a faamuya mɛ munna ala m'a kɛ ten a y'an bɔ ɲɔgɔn na hinɛ in de kama i y'a faamuya o de la a nana fɔ an ye k'a fɔ ko silamɛw ye ɲɔgɔn balimaw ye balimaya in kun ye jumɛn n'i y'a dɔn k'a fɔ ko e bɔra fa mun na ka hinɛ o la kuma dɔ la o bɛ kɛ ka wajibi walima den min bɔra i la o kanu n'o hinɛ min b'i la wa k'i silamɛ ɲɔgɔn bɛɛ bi ten de ka ningɛlɛya kɛ silamɛ ɲɔgɔn na a bɛ n'a fɔ i ye ningɛlɛya kɛ i balima la ni kɛlɛkɛminɛn ɲuman bɛ silamɛ bolo dugukolo in sanfɛ o ye hinɛ de kɛlɛkɛminɛn ye jumɛn ka mɔgɔw jahadi k'u ɲɛsin ala ka diinɛ ma e ka hinɛ o la bani ni hinɛna mɔgɔ o mɔgɔ la ni mɔgɔ o mɔgɔ y'a kanu i ɲɛ kan k'a hinɛ i ɲɛ kan a yɛrɛ b'i kanu wa a bɛ gɛrɛ la wa i ka taasira fana o bɛ diya ye ka mɔgɔw gɛn ka bɔ silamɛya ma a fɛn foyi tɛ yen ka tɛmɛ nijuguya kan nijuguya ni hinɛbaliya a bɛ mɔgɔw gɛn ka bɔ silamɛya mangoya fɛn bɛ silamɛya kan o dɔrɔn de don mɔgɔ minnu ma silamɛya faamu n'olu bɛ ka silamɛya kɛ wajibi f'i ka don a la o de bɛ ka silamɛya tiɲɛ an bolo bi hali silamɛw yɛrɛ dama ɲɔgɔn cɛ o de bɛ ka silamɛya tiɲɛ fo silamɛw k'a faamu ka bɛn de bila ɲɛfɛ ka sɔrɔ ka bato tugu o la an ti bato bila ɲɛfɛ dɛ n'i ye silamɛ o silamɛ kan k'ale ka bato de ka gɛlɛya bolo ale bɛ bato de bila ɲɛfɛ n bɛ n ka bato k'a kɛcogo la hali ni mɔgɔ ma ɲɛ a la kuma dɔw fɔ ka go silamɛ jugu don dɛ
i bi bɛn de bila ɲɛfɛ bato bi sɔrɔ ka tugu bɛn na ni silamɛw m'o kɛ silamɛya nafa tɛ y'a la dɛ mun kɔsɔn Jalo n'i ye ne ɲininka silamɛya la silamɛ bɛɛ b'a fɔ kuma bɛɛ b'a mɛn bɛɛ da ko an ka bɛn bɛn dun ti jɛ fiyewu fo bɛɛ ka ɲɔgɔn bonya ɲɔgɔn ta kan ne ko k'a fɔ ko ni mɔgɔw ka bɛn i b'a sɔrɔ a bɛ ne kun na a ka di ne ye mɔgɔw ka bɛn ne de ta kan sabula ne dan b'a la k'a fɔ ko ne ta in de ye tiɲɛ ye wa o de y'a kɛcogo ye wa bɛɛ ka kan k'a kɛ ten n'a fɔra ko bɛɛ ka bɛn fɛn dɔ kan ne b'a fɔ ko bɛɛ ka bɛn ne de ta kan wa e fana b'a fɔ ko bɛɛ ka bɛn e de ta kan n'o b'an bɛɛ kun na bɛn ma bɔ fɔlɔ dɛ n'an b'a fɛ bɛn ka kɛ bɛɛ ka ɲɔgɔn bonya ɲɔgɔn ta kan bɛn bɛ kɛ ni o de ni bɛn ma sɔrɔ silamɛya kɔnɔ silamɛya a ma bɔ fɔlɔ dɛ sabula mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen nɔ k'i kɛra silamɛ ɲuman ye mun kosɔn ka se ka bato yɛrɛ kɛ lafiya la hali du kɔnɔ an ka famille kɔnɔna la fo ka sɔrɔ bɛn bi fo ka sɔrɔ danaya dɔ de bɛ yen e ni i sigiɲɔgɔn ɲɔgɔn cɛ i ni furuɲɔgɔn ɲɔgɔn cɛ i ni balimaw yɛrɛ ɲɔgɔn cɛ ni bɛn tɛ yen danaya tɛ na dɛ o kumana ni silamɛw ka kan ka fɛn ɲini bi k'u bolo kɛ o la o ye bɛn de o bɛn tɛ sɔrɔ sira foyi fɛ fo bɛɛ ka ɲɔgɔn bonya ɲɔgɔn ta kan ne ko min ka bato kɛ cogo min na komi e tɛ Ala ye e tɛna bato minɛ ne yɛrɛ tɛ ciden ni ne ko n ko n ye Ala faamu ta n ko n bɛ Ala bato ta e ka ne bonya ta kama ye ni ne bonya ta kan o de b'a to ne fana bɛ e bonya i ta kan bɛɛ ka bɛɛ bonya a ta kan ni wagati kurun tɛ ne ye taa dɔ kɛ Senegal ni karamɔgɔkɛ dɔ kuma na Kɛri Musa Post la ko Madu Fal taatɔ Dakar ko ma ko karamɔgɔ sama min mun f'i ye aw ye fiqhu karamɔgɔ ye n'a ye mɔgɔ ye ko la a b'a fɔ k'a kan ka taa kan ka taa ko n bɛna mun f'i ye n'i taara Dakar n'i ye mun ye cogo min na o to ten dɛ ne tɛ b'i ka sigi gɛlɛya dɛ k'ale bɔra ye san dɔ la a taara bɛn ni dutigi cɛkɔrɔba a y'a sɔrɔ san o san a bɛ taa jigin du in kɔnɔ a tɛ cɛkɔrɔba ye ɲɛ la mais ni san na Ala y'a kɛ ale taara bɛn ni cɛkɔrɔba ye u ye ɲɔgɔn fo cɛkɔrɔba ko a ma ko a ka dɔ di ale ko nanen don dunan la aw fɛ yan cɛkɔrɔba ko ale ma ko n b'a ɲini i fɛ i k'i jija san wɛrɛ i ka segin ka na dunan la an fɛ yan o kɔrɔ ye mun ye n'i y'a kɛ k'a tiɲɛ bi san wɛrɛ tɛ se ka segin ka na ale ko ko san o san ne bɛ na nka ne n'e de tɛ ɲɔgɔn kan ko Madu Fal mun fɔ k'e de don ale ko awɔ ko k'i bisimila tilalen ɲɔgɔn bisimila la a y'ale ɲininka ko Madu Fal an bɛ ko dɔ kan est ce que a ko in lɛrilen don yalima ko jɛlen don wa ale ko ko jumɛn a ko ne filɛ nin ye n tɛ seli n tɛ su n dun ye silamɛ a ko e y'o faamu cogo di ale ko bɔn ko ɲɔgɔnna ko jɛlen fila tɛ yen o ɲɔgɔnna ko lɛrilen tɛ k'e ɲɔgɔn ko si jɛ e si bɛ hakɛ min na fɛn o fɛn bɛ yen k'o tɛ ko jɛlen e tɛ don o la n'i ye i yala ka se bi ma i ye tiɲɛ de y'a la a ko cɛkɔrɔba ko ale ma ko tiɲɛ na ko bi kɔfɛ e bɔra ne denw bɛɛ ka dunan la i kɛra ne yɛrɛ de ka dunan ye n'ale nana ale de ni cɛkɔrɔba bɛ dumuni kɛ olu de ye barokɛ ɲɔgɔn ye a ko kabi n bila la n ka taasira mɔgɔ ma deli ka ɲɔgɔnna kuma ɲɛnama fɔ n ye n'ale tun y'a kɛ kɛlɛ dun walima n'ale tun o ye kafiri i t'i kisi sigi tun bɛ goya a bolo n'ale n'i ka kɛta kɛ a ɲuman na n'ale i ye i ka kɛta ɲuman na i dun bɛ k'ale bonya o de b'a nata i la ka tugu i nɔfɛ o tuma na ni silamɛw bɛ fɛn o fɛn laɲini bi o ye hinɛ de i y'a faamu n'i hinɛna mɔgɔ o mɔgɔ la hali bagan an y'o de fɔ hali bagan n'i hinɛna la a bɛ tugu i la kuma tɛ i hadamaden ɲɔgɔn ma anw y'o misaliya caman ye an n'an ka denmisɛnninya o de la an kɔni bɛ dama kasi kan ni wasoya kan mun fɔ an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen o ye an ka silamɛya in faamu k'a fɔ ko anw ka bato tɛ foyi ɲɛ Ala ye a tɛ dɔ fara lahara bonya kan dɛ wa an ka batobaliya tɛ lahara koro mɔgɔw ma an ka bato in bɛ fɛn ɲɛ anw de ye n'a sɔrɔ i bɛ ka bato de kɛ k'o bɛ ka fɛn dɔ de ɲɛ Ala ye i b'a fɔ ko n tɛ to yen mɔgɔ si kama n bɛ k'a kɛ a bɛ dɔ fara Ala kan nka i bɛ k'a kɛ de mun kosɔn i ni maa ɲɔgɔn de ka ɲɛ sigi la ne ka bato tɛ ka se ni maaw ɲɛ sigi la kafiriya tɛna fisaya e ta ye Ala k'a faamu ko ɲuman na Ala ko o duwawu minɛ o kuma kelen kɔnɔ an bɛ to hinɛ la yalima an b'a dɔn k'a fɔ nin kalo in Mali kɔnɔ n'a sera musakaw bɛ yɛlɛ wa i b'a ye consommation bɛ bonya kosɛbɛ yalima o hinɛ kelen dutigi ka ɲɛsin a ka dudenw ma o hinɛ o bɛ cogo di dutigi ka ɲɛsin a ka dudenw ma ka hinɛ u la o ɲininen don bɛɛ fɛ san wagati bɛɛ wa surtout kɛrɛnkɛrɛn ma sunkalo in kɔnɔna sabula an b'o de fɔ sanga wagati bɛɛ sunkalo ye entraînement kɛ wagati de
k'i dege denbaya la hinɛni la k'i dege denbaya la nisɔndiyali la o de ye sarakatiw la belebeleba ye i bɛ sarakati min bɔ ka taa di kɔfɛ muso min b'i bolo so kɔnɔ den minnu b'i bolo so kɔnɔ ni Alahu taala kɛlen don k'olu ka koɲɛ kalifa e ma e k'a lajɛ dɛ ni seni min kɛra e ye hali n'a y'a sɔrɔ wagati tɔw kɔnɔna la i ka nasɔngɔ ye hakɛ min n'i ma se k'a doublé i jija i ka dɔɔni fara a kan mun kosɔn denbaya ka dunta ka yɛlɛma u ni ka hinɛ u ka nisɔndiya ni sunkalo ye sabula bɛɛ b'a dɔn sunkalo kɔnɔna gɛlɛya dɔw ni sɛgɛn dɔw b'a kɔnɔ i mana tile kɛ kɔngɔ la tuma dɔ la su bɛ taa tigɛ mimafɛnw nege b'i minɛ hali n'a sɔrɔ a ka duman man ca nka sunkalo la ka to k'i cɛ ka bɔ i ja kɔrɔ ka ko nɛɛmalenin dɔw kɛ i ka denbaya ye o kanunen don kosɛbɛ walima k'a ye e ni mɔgɔ minnu ye balima ye n'aw bɛ du kelen kɔnɔ sabula Alahu taala ye mɔgɔw da a m'u kɛ kelen dɔw bɛ yen nɔ Alahu taala kɛlen don k'a suma olu kunna pani b'a la f'olu b'a jigiya k'a ko maa tɔw ye fugari ye i y'a faamuya k'a ye du kɔnɔna la e ni muso b'a ka dagani kɛrɛnkɛrɛn kuma bɛ can o mankan bɛ ka bɔ o kɔnɔ denbaya tɔ olu bɛɛ jɛlen don foroba kini na sigi tɛ diya o kan dɛ e ka kan k'a dɔn la k'e tɛ silamɛ ɲuman wa o de bɛ na ni juguya ye silamɛya kɔnɔna la fana sabula kuma bɛɛ kɔni b'a ye e ma fɛn kɛ mɔgɔ la mɔgɔ bɛ k'e juguya k'a sɔrɔ i ye fɛn kɛ maa la ni Ala ye nɛɛma dɔ di i ma a ma dabɔ e kelen kama ni Ala ye kɛ faama ye jamanadenw y'i ka maramɔgɔ de ni Ala y'i kɛ dɔnnibagaw ye i y'a faamuya mɔgɔ minnu bɛ e lamini na ɲininen b'i fɛ k'i ka dɔnni tila u ni ɲɔgɔn cɛ ni Ala ye kɛ waritigi ye fɛnɛ waritigiya laɲini tɛ k'e kelen k'a bɛɛ dun mɔgɔ dɔw bɛ yen o ka bon n'i ye o ka jan n'i ye hali o bɛ se k'e bamu ka yala nka Ala ye se min kɛ e ye a m'o kɛ o ye dɔw ka kɔrɔ ne ye dɔw yɛrɛ fa denkɛ fɔlɔ ye mais kuma dɔ la i b'a sɔrɔ du lagare de se de b'o ye i y'a faamuya a k'a lajɛ a ka hinɛ ɲɔgɔn na o de bɛ silamɛya kanu don hali kafiru la ka k'a fɛ nka e k'i ta kɛrɛnkɛrɛn ni muso k'a ka dagani sigi kɛrɛfɛ aw de bɛ duman ka kuma bɛɛ duden tɔw bɛ lahala wɛrɛw la o tɛ ko cɛ ɲuman dɛ a ma nɔgɔn ni waritigi o waritigi n'i b'a fɛ ka hali yɛrɛ ka jate dɔ sungalen k'a da la k'a fɔ ko Ala b'i fɛ walima Ala tɛ fɛ e k'i dusukun lajɛ ba ye k'a lajɛ e bɛ balimaw bɛ cogo di i bɛ ka mun kɛ u ye n'i y'a dɔn k'a fɔ k'i kɛra maa kariyalen e de bɛ ka hɛrɛ kɛ i balimaw ye i bɛ ka ɲuman kɛ u ye Ala ye nɛɛmani min d'i ma i bɛ ka sɔn ka dɔ di u ma da la k'a fɔ ko Ala b'i fɛ nka n'i y'a ye ko kariya tɛ e la fiyewu kuma bɛɛ ni ne ye nin di sisan ne ka sini ni sinikɛnɛ ta bɛna kɛ cogo di e dun b'a dɔn cɔ ye ninnu ka bi ta kelen don k'o kamana quoi da la k'a fɔ ko Ala tigɛlen don i la dɛ wa o cogo kelen don e dutigi ni Alahu taala ye mun kɛ i garijɛgɛ ye sabula an b'o ye mɔgɔ camanw de la k'a ye hali ni sɔrɔ kɛra denbaya ka dunta tɛ yɛlɛma o ye kojuguba de ni sɔrɔ kɛra kɔni fo denbaya k'a dɔn tiɲɛna bi anw ka ba ye sɔrɔ kɛ dumuni lahala ka yɛlɛma surtout fayida sunkalo kɔni na kɔni ni mɔgɔ mago bɛ baraji caman na wa i mago bɛ Ala k'i ka diɲɛ ɲɛ Ala ka kɛnɛya d'i ma ka sijan d'i ma wa lahara i ka kɛ alijinɛla den ye i jija i ka kɛ maa ye maa min bɛ hinɛ Allahu akbar f'i ka denbaya ka dɔn k'i bɛ hinɛ mais kɛnɛmamɔgɔ de k'a ko karisa ninnu ka dutigi ka ɲi dɛ nin cɛkɔrɔba in bɛ hinɛ a mana mɔgɔ o mɔgɔ a bɛ ɲuman mais e ka denbaya yɛrɛ gɛlɛya b'o kan o ye sɛbɛmɔgɔya de ye dɛ o ye k'i ka biriki fili sanfɛ k'i b'a jɔ ka sɔrɔ sopaseman tɛ yen i jujɔ ye yɔrɔ min mɔgɔ minnu gulonnen don i la dɛ ɲɛ olu ma fɔlɔ ba ye n'i hinɛna olu la i denw ka duman don musow ka duman don n m'a fɔ n ko n'a se t'i ye dɛ i y'a faamuya Ala t'i ni kɛlɛfoya foyi la fo n'a kɛra i seko damajira ye ni se min t'i ye denbaya yɛrɛ bɛ kɛ maa hakilima olu b'o dɔn i ye nka se min fitinin mana k'i ye a to denbaya ka o nɛɛma sɔrɔ i y'a faamuya sunkalo kɔni dabɔlen don hinɛ de kama ani makari ɲɔgɔn na n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ i kɛrɛfɛ k'a dɔn ko se t'i nin ye e yɛrɛ ka kariya i ka fɔnisereya i ka fɛn bɔ ka di a ma o tigilamɔgɔ bɛ nisɔndiya min kɛ walahi Alahu taala yɛrɛ bɛ nisɔndiya ten de n'i ye Ala ka jɔn dɔ la nisɔndiya ni sɔnni ye o bɛ fɛn min ɲɛ hadamaden kuma dɔ la ka jama baden wele ka misiw faga o sarakati bɔ o t'o ɲɛ ye kuma dɔ la yɛrɛ yɛrɛw bɛ taa y'o kɔnɔ ko wɛrɛw bɛ y'o kɔnɔ nka kɛrɛnkɛrɛn ma e ɲɛ bɛ nin na i y'i den ka fɛn d'a ma fɛn min b'a nafa sango sunkalo in na jalo ne ma fɛn mun b'o bɔ hadamaden ni haminanko gɛlɛn b'i la ni sunkalo in na i ka denbaya la nisɔndiya i k'u la dumuni ko ɲuman na u ka dugawu k'i ni haminanko gɛlɛn b'i la sigida la lajɛ mɔgɔ min bɛ yen ni dɛsɛ b'o la taa suntigɛ di o ma mɔgɔ min sunbaatɔ sun tigɛ sunbaatɔ b'a ka baraji dafalen sɔrɔ wa e fana b'o baraji dafalen kelen de sɔrɔ e ka sun kɛra sun joli i yɛrɛ sunna i y'i ka sun baraji sɔrɔ i ye maa minnu sun tigɛ i tilala k'olu fana ka sun baraji sɔrɔ Fayida Jalo ni silamɛya kɔni n'a faamuna k'a k'a kɛcogo la diɲɛ bɛ lafiya
diɲɛ bɛ lafiya k'a ye kuma bɛɛ dɔ de tɛgɛ bɛ sin dɔ de ma nin ye fantan ye silamɛya ma faamu de silamɛya ma faamu de o de la silamɛya b'a ɲini an fɛ hali ni mɔgɔ min ma kɛ fɔnisere ye ko se dɔ b'i ye e ma se ka fɛn bɔ ka di mɔgɔ ma silamɛya b'i wajibiya san kɔnɔ ka jaka bi i kan i b'a bɔ wajibi o b'a yira k'a fɔ n'i ma kɛ fɔnisere n'i ma kɛ ɲumankɛla n'i ma kɛ maa ye mun bɛ hinɛ i k'o hinɛbaliya b'i se jahanama ma parce que hinɛbaliya de bɛ mɔgɔ bali jagabɔ la o ala ye nɛɛma kɛ e y'o filɛ i ka cɛ ye ka tɔ ta filɛ fugariya ye ne wɔsi den ta ye u yɛrɛ ka t'u cɛsiri dɔw bɛ tile sugunikura la bɔrɛ t'a la i t'olu ni cɛya cɛ dɛ nka e sigilen don nɛɛma la suma la fɛn bɛɛ kelen de ye minnu dun bɛ gɛlɛya la yan fɛ a dɔw b'i ni hɔrɔnya cɛ u b'i ni danbetigiya cɛ u b'i ni fanga cɛ wa kalan b'u la ka tɛmɛ e kan fɛnɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko ala ka sɔn de don ni ala ye fɛn d'i ma hinɛ ala ka jɔn na wa n'i ma hinɛ ala ka jɔn na i ye jurumutɔ ye wa i ye kɛlɛtigɛla ye i ye kɛlɛtigɛla ye i ma fɛn di minnu ma u b'i kɛlɛ dɛ olu kɔni tɛna e fɛntigilama to gɛlɛya b'olu la e tɛ ka fɛn d'u ma k'olu ka tila k'e kanu u bɛ kɛ i jugu ye wajibi o la ni ala ye se kɛ mɔgɔ ye kɔni ala ye tile dɔ de di i ma ka dayɛlɛnni kɛ i ni fɛn bɛɛ cɛ an b'a fɔ nafolo bɛ fɛn bɛɛ dayɛlɛn dɛ nka fɛn bɛɛ dayɛlɛn ni sababu don a bɛ se ka dɛsɛ da dɔw la nka ala ka nafolo d'e ma jugu ka ye e la i balimaw la nafolo bɛ hali mɔgɔ kɛnɛma jugu kɛ i ni ye kuma tɛ balimaya la an y'o misaliyaw caman ye hali an ka kalanyɔrɔ la k'a ye mɔgɔ fila juguya fin b'u cɛ cɛkɔrɔba ni denmisɛn hali ni m'a dugu tɔgɔ fɔ cɛkɔrɔba ni denmisɛn ni ɲɔgɔn cɛ sanga ni wagati b'a ka laɲini kamalen bɛ se ka fa cogo min na a b'a mutakinu kɛ cogo bɛɛ la a bɛ kuma jugu fɔ cogo bɛɛ la kamalen b'a kuma mɛn a kulo la i y'a fɔ kamalen nana fɛlɛ jumɛn kɛ a y'a kɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ tɛmɛ ka se cɛkɔrɔba ka fan fɛ a bɛ bonya dɔn a ma ko taa di karisa ma ko ne ko ten n'a nana di cɛkɔrɔba ma a b'a ba la sabula ale fɛ ale bɛ ka dabali jugu min kɛ nin na o fana bɛ k'o ɲɔgɔn k'ale la mɔgɔ dun bɛɛ tɛ kelen i y'a fɔ ciden a b'a fɔ k'e yɛrɛ ka taa n'a ye kan'a kɛ kuma dɔ la don bɛɛ tɛ gɛlɛn sɔrɔ a ka wo dɔ la kuma dɔ la a bɛ kelen kelenninw minɛ o kelen kelenninw minɛli nana diya a kun fɛ f'a yɛrɛ nana ye tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔ min bɛ nin bɛɛ kɛ mɔgɔ ye a ka kan i ka wuli ka t'i ɲɛ da o tigi kan a wulila ka taa ɲɛda kamalen kan a bɛ taa foli kɛ la bonya kolo giriyara ka bonya kolo giriya ale gindo fɔ ɲɔgɔn bɛɛ nana kɛ kamalen ye a kɔnɔ fɔ ɲɔgɔn bɛɛ nana k'a ye a ko walahi karamɔgɔ denmisɛnw b'a fɔ a ɲɔgɔn a ko walahi cɛkɔrɔba min san waati min na a y'a sɔrɔ gindo fɔ ɲɔgɔn t'a la dugumakolo kan teri t'a la dugumakolo kan ɲɛnajɛbaga t'a la dugukolo kan fana kɛra ale ye mɛ mun y'a kɛ hinɛ de don a bɛ bonya min k'a ye mɔgɔ sera ka kɛnɛma jugu kɛ i ni o la kuma tɛ sokɔnɔ jugu sokɔnɔna ta e balima dɔ k'a ye k'o t'e fɛ nɛma dun dɔ bɛ e ye e ma kɛ ɲuman ye dɛ ɲumankɛla dɛ o de la sen nɔfɛ kira y'a ka sahabaw ɲininka k'u bɛ balimatugula dɔn wa o ko k'u bɛ balimatugula dɔn kira ko balimatugula ye mɔgɔ jɔnni sahabaw bɛɛ y'i ta fɔ donc ni balima ye gɛlɛya la k'a dɛmɛ ka bɔ a la finiko b'a la i y'a dɛmɛ ka fini d'a ma a man kɛnɛ i y'a dɛmɛ ka furakɛ i ye balo d'a ma kira ko k'o ye balima ladiyala de mais balimatugula ye mɔgɔ min ye mɔgɔ min wagati min na a bɛ k'i balima commentaire kɛ e bɛ k'a tanu i tulo b'a la a bɛ k'i saboter a bɛ k'i mankutu jugu fɔ nin ye ko gɛlɛn dɛ i y'a faamu o de la Alahu taala bɛ nin tigilamɔgɔ kofɔ kuranɛ kɔnɔ wal ghazimina al ghaiza wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin dimi ko ka k'i la tɔɔrɔ ko ka k'i la ko ka tila ka yafa mɔgɔw ma jalo nin ye ko gɛlɛnba ye wa o tigilamɔgɔ de o de ye sinjiyatugula o de ye balimatugula wa o de ye mɔgɔ hinɛkɛla ye i y'a faamuya sahabaw ko ala n'a ka kira de bɛ balimatugula ni sinjitugula dɔn komi anw ye mun fɔ k'a fɔ ko n'i ye balima dɛmɛ ta i y'a dɛmɛ ta e ko k'o si o kumana kira balimatugula ye mɔgɔ jɔn ye kira ko balimatugula ye mɔgɔ de ye wagati min na i tulo b'a la i balima bɛ k'i lagosi wagati min na i balima bɛ si ma k'a b'i bali k'i tan k'i bɔ k'i bin e b'i sen cɛ ka bɔ yen n'i y'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ fɛ ka bin a nana ni fanga min i b'a ta tɛgɛ ma k'a lajɔ i y'a faamuya nka e kana fɔ k'i b'i ta sara la k'a bɛ fɔ o de ma ko balimatugula n balima ye n kɛlɛ n ye n ta sara a la k'o de b'a yira k'i jo bɛ kɛlɛ la e de ye kɛlɛtigɛla ye nka mun yɛrɛ bɛ baga a balima ka kɛlɛ kɔ o ye fatɔ de ye ne tɛ n'i ye balima y'i kɛlɛ silamɛya kɔsɔn balimaya kɔsɔn e ka kan ka kɛ mɔgɔ de ye mun b'o tigilamɔgɔ kunbɛn ni ɲuman ye i y'a faamuya ala b'o de fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ tɛ jɛ ka kɛ kelen ni mɔgɔ min ye jugumankɛla kunbɛn ni ɲuman o tigilamɔgɔ bɛ tila ka laban ka annahu waliyyun hamim k'a kɛ i ni kalasiyalen yɛrɛ mais wa ma yulaqaha illa alladhina sabaru mɔgɔ si tɛ se ko bɛn ni o ye fiyewu fo n'a kɛra mɔgɔ mun sabalilen don wa fo ni maa mun kɛra maaba ye o la jalo ni silamɛya faamuyara a ɲuman kan diɲɛ bɛ lafiya sira foyi t'o la
ni ma ni juge ay silamɛ ɲuman tɛ ala b'o de fɔ kira ne kun kɛra mɔgɔ ni juge mɔgɔ kana gɛlɛn sani b'a sɔrɔ i nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ kun wolola ka bɔ i kɛrɛfɛ nka i kɛra mɔgɔ de mun dusukun ka makan mun mɔgɔw lamɛn i y'a faamuya o la an b'i conseil ni hakilila min di silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ni kun bi silamɛya la dɛ hadamadenya lafiya ni a hinɛ o de ye silamɛya kun ye o de ye silamɛya kun ye ne mɔgɔ hali n'i bɛ arakan 100 de seli i bɛ si bato la nka ni maaw hinɛ t'i la mɔgɔw makari t'i la i kɛra maaw tɔɔrɔbaga ye da la k'a fɔ ala ka sira foyi t'i ka bato la n'i hinɛna ala ka jɔnw na ala bɛ hinɛ la ala k'a faamu ɲuman na ala ka hinɛ an bɛɛ lajɛlen na hakili ni walanda in bɛɛ bɛ i yɛrɛ y'a kɔnɔ wa bɛɛ bɛ a faamuya o hukumu kɔnɔ an karamɔgɔ an ka ɲininkali filanan bɛ taa boli fɛn min kan o de ye yafa ɲɔgɔn ma yafa jɔyɔrɔ jumɛn b'a la silamɛya kɔnɔ ka taa se adamadenya kɔnɔna na silamɛ ka yafa silamɛ ɲɔgɔn ma nafa jumɛn de b'a la inshallah ayiwa karamɔgɔ ni yafa yɛrɛ tɛ i bɛna ye sigi yɛrɛ tɛ se ka kɛ o n'i y'a mɛn silamɛya kɔnɔna la selidonya ninnu fɛ an bɛ yala ka yafaw ɲini ɲɔgɔn fɛ bamanan b'o de fɔ ko ɲi ni nɛ u bɛ kɛlɛ n'i ko mɔgɔ ma na an ka sigi i ko mɔgɔ ma na an ka kɛlɛ i y'a faamuya ni mɔgɔ mago bɛ diɲɛ lafiya la i ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ yafa ni mɔgɔ mago bɛ lahara lafiya la i ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ yafa ni mɔgɔ mago bɛ nin fila bɛɛ lafiya la i ka kɛ maa ye fɛnɛ maa min bɛ yafa mɔgɔ ma nka kuma bɛɛ ni ko ni kɛra e la e ko ne t'i jɛ ni nin ye ne bɛ n ta da sɛgɛ bɔ karamɔgɔ ni yafa tɛ lahara maa si tɛ kisi ka don alijinɛ na wa ala bɛ yafa maa de ma mɔgɔ min fɛnɛ bɛ yafa alahu taala ka jɔnw ma o de la an b'o fɔ kuma bɛɛ ne y'a mɛn seli wagati ninnu dira an ma ne ni e an kelen kelenna bɛɛ bɛ se ka seli an ka so i y'a faamuya nka a bɛ ɲini an fɛ an ka taa seli misiri la kunɲuman kama n'an selila misiri la i b'a ni salamu bila la an bɛ ɲɔgɔn fo min kɛ yafa ni hinɛ de don a bɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ o mɛ silamɛya ma dan o ma fɛnɛ silamɛya tilala k'a ɲini an fɛ dɔgɔkun kɔnɔ ka don dɔ ta n'o ye jumadonya ye o jumadonya ninnu na fɛnɛ n'an bɛɛ taara seli misiri ba la fɛnɛ an bɛ tila ka ɲɔgɔn fo min kɛ ka yafa ɲini minnu kɛ Jalo silamɛya n'i ye silamɛya lajɛ i bɛna dɔn walahi nin ye ci ye mun bɔra alahu taala yɛrɛ yɔrɔ ka tila ka na selidon fɛnɛ lajɛ selidon an k'an ka finiw lasɔn hɛrɛmaw don fini yeko ɲumanw k'a yeko ɲɛ ka tila ka si ɲɔgɔn ma ka taa yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ selidon i b'a ye n'i taara sira min fɛ a bɛ fɔ k'i ka segin sira wɛrɛ fɛ mɔgɔ kana sɛgɛn yafa ɲini na fiyewu i ni balima ni ɲɔgɔn cɛ la surtout kɛrɛnkɛrɛn ma mɔgɔ minnu ye furu ɲɔgɔnmaw ye furu ɲɔgɔnmaw kuma bɛɛ aw ka kan ka yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ sabula hadamadenya yɛrɛ sigilen don sanga ni waati bɛɛ i b'a sɔrɔ a bɛ don ɲɔgɔn gasi la dɔ b'a ta f'i ye dɔ t'a ta f'i ye nka ne kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min dusukun ka makan i y'a faamuya hinɛ dusukun min mɔgɔ min na e bɛ yafa ɲini i furu ɲɔgɔn fɛ n'i y'a ye k'a fɔ k'a tɔɔrɔ la i kɔrɔ o de ka di ala ye dɛ wa o de bɛ denw barika o de bɛ furumɛsi la wa o de bɛ kɛ sababu ye ka duba bonya fɛnɛ nka duba kɔnɔ ni bɛɛ kɛra maa kafalen si ko k'ale tɛ kamada si ye si ko k'a tɛ yafa ɲini si fɛ aa jɛ tɛ bɔ o kan dɛ a bɛ gɛlɛya o de la fo silamɛ ɲuman i ka i dege yafa la o de la yafa yɛrɛ kumakan bɛ kuranɛ kɔnɔna la diɲɛ yɛrɛ ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ diɲɛ hɛrɛ bɛɛ la i k'i sɔgɔ o yafa kumakan n'o ye istighfar n'o ye yafa ye Allahu taala bɛ istighfar de mankutu kuranɛ kɔnɔ kosɛbɛ k'a fɔ ni mɔgɔ min kɛra istighfar kɛba fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilu sama alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum nahara y'a faamuya yafa bɛ kɛ sababu ye Allahu taala bɛ nɛɛma na yɔrɔ la yafa bɛ kɛ sababu ye hali denko gɛlɛya bɛ mɔgɔ min na ala bɛ wuli yafa bɛ kɛ sababu ye nafoloko gɛlɛya bɛ mɔgɔ min na ala bɛ nafolo d'o ma o bɛ mɔgɔ ni jɔn ni ala ɲɔgɔn cɛ cogo min na dɛ wa ni yafa bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ cɛ a b'aw garijɛgɛ sanuya nafolo ka di dɛ nka karamɔgɔ Jalo bɛn ka di ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan i b'a sɔrɔ du dɔw bɛ yen nɔ nafolotigi du tɛ nka yɛlɛ bɛ yen nisɔndiya bɛ yen i bɛ bɔ ka taa dugu kɔnɔ i ka da yɛlɛnen i bɛ segin ka na lafiya la wa foyi t'o kɛ fo hadamadenw f'a ka ɲɔgɔn makoto ni makoto bɔra mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ i y'a faamuya ni guwankunna bɔra mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a foyi tɛ to an ni ɲɔgɔn cɛ fo n'a kɛra fitinɛ o de la hali bibi in na Mali yɛrɛ mako bɛ o yafa de la bɛɛ ye dɔ kɛ dɔ la bɛɛ la koyi an k'a lajɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka yafa ɲɔgɔn ma ni e ye fɔta mun mɛn i balima dɔ kun kan k'a fɔ ko karisa ye nin fɔ ma ta kuma dɔw la mɔgɔ bi jugu sini o bɛ kɛ i sini nin ye ni yafa tɛ dɔrɔn e n'o ka kɛlɛ tɛ ban ne bɛ se ka kibaru dɔ mɛn e kun kan i y'a faamuya n b'a mɛn n b'i dimi n b'i tɔɔrɔ ne yɛrɛ bɛ fɛn dɔ fɔ e ma baroda dɔ la mɔgɔ wɛrɛw b'o mɛn olu bɛ t'o lase i ma nka kɔfɛ ne ye kibaru min mɛn e kun kan ne bɛna dɔn ne ye nin mun mɛn karamɔgɔ Jalo kun kan nin tɛ tiɲɛ ye dɛ
y'a faamuya ne kelen k'a dɔn ko in tɛ tiɲɛ i b'a sɔrɔ juguya bɔra ne dusukun na e farala ne ninnu kan mais o y'a sɔrɔ e ye mun mɛn ko ne y'o fɔ dun o tɔɔrɔ bɛ e la o de la kuma bɛɛ fɔ hadamadenw ka kɛ yafabaga ye i y'a faamuya n'an b'a fɛ an ka duw ka ja an ka yafa n'an b'a fɛ silamɛya ka ja an bolo an ka kɛ maa mun bɛ yafa n'an b'a fɛ an ka furuw ka ja an ka kɛ maaw ye maa minnu bɛ yafa surtout kɛrɛnkɛrɛnma an balakaw u ka yafa fara u boloda la muso o muso ni yafa kɛra i taalan ye i y'a faamuya ala tɛ sɔn k'i denw kɛ maa ka jɔn ye i ni cɛ ni ɲɔgɔn cɛ kɔni kuma bɛɛ yafa ɲini a fɛ hali n'i yɛrɛ fɛ k'i ma tɔɔrɔ ko k'a la yafa ɲini a fɛ o de b'a to Alahu Taala yɛrɛ bɛ yafa e ma i ka filiw bɛɛ lajɛlen na inshallah ni Ala sɔnna ma o hukumu kɔnɔ an karamɔgɔ n'i y'a lajɛ fana silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ komi silamɛya tasiraw an y'a ye waati laban in na silamɛ alimamuw ni ɲɔgɔn cɛ misiri kɔnɔnaw la kutubaw la gɛlɛya caman de bɛ yen yalima o bɛɛ bɛ bila yafabaliya minɛnw kɔnɔ parce que i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ de ye kumaw ye n ye kuma dɔ mɛn ko karisa y'a fɔ n ma se ka jɛn n ma se ka yafa n fana bɛ taa jaabi o n'a ɲɔgɔnnaw o bɛ bila o minɛn kɔnɔ kosɛbɛ da y'o de fɔ kuma daminɛ la bamananw b'o fɔ ko bɛnbaliya so bonya o bonya don dɔ tomo don wa bɛnbaliya diinɛ bonya o bonya bɛɛ b'o ta fan dɔn i y'a faamuya bon kɛrɛnkɛrɛnma n'i ye yafa fɔ yɔrɔ o yɔrɔ bon fo silamɛ ɲɛmɔgɔ yɛrɛ de ka kɛ mɔgɔ an kana kɛ mɔgɔ ye mun mɔgɔw su ka taa ɲuman ma i y'a faamuya k'a sɔrɔ an yɛrɛ t'o kɛbaga ye i y'a faamuya n'i m'a ye k'a fɔ k'i bɛ mɔgɔw su ni ɲuman ye en tant que e mun jɔlen don mɔgɔw ɲɛkun kelen na ne bɛ kuma u ye an b'a fɔ k'i ka kɛ kɛrɛnba e ka kɛ nabi ɲuman dɛ nka ni jogo ɲuman fɔra yɔrɔ o yɔrɔ fo k'a sɔrɔ o fanba b'e la jogo juguya foyi tɛ tɛmɛ sɔn juguya foyi tɛ tɛmɛ ka tɛmɛ mɔgɔ ka sɔn juguya kan mɔgɔ min bɛ yen k'i tɛ se ka yafa mɔgɔw ma u ka fili la alimami ka sɔn ka na i jɔ ni mɔgɔ dɔ dimiya ni mɔgɔ dɔ arankini alors que i nana i jɔ misiri min kɔnɔ ko connexion de bɛna don i ni Alahu Taala ɲɔgɔn cɛ la k'a sɔrɔ maa dɔ juguya b'e kɔnɔ e ma yafa o ma hali ni seliji jateminɛ silamɛya daminɛ an bɛ seli ta k'a fɔ k'i ka ŋaniya siri min kɛ i dusukun na ŋaniya siri in tɛ ten i ko ye ŋaniya siri kun b'a la ka yafa i balima silamɛ bɛɛ lajɛlen ma i b'o de siri i dusukun na ka layiru ta Ala ye e tɛna maa si juguya i dusukun na tugun seliji kɛnɛkan ta bɛ yen nka dogolen fana bɛ yen i y'a faamuya o de la an b'a fɔ ni silamɛya faamuna a kɛcogo ɲuman yɛrɛ la tɔɔrɔ foyi de tɛ ye ɲɛnamaya kɔnɔ silamɛya fɛn o fɛn min fɔ kunfɛ ko tɛ ka sin ka silamɛya kɛ i b'a fɔ récitation a fɔra ko an k'an tɛgɛ ko i tɛgɛ ma jɛ jɛ bɛ yan na tɛgɛ in kokun tɛ ko tɛgɛ ka jɛ pasi i tɛna t'i bolo di Ala ma wa fana ni tɛgɛ jɛ pasi don i bɛ se ka safinɛ ni bɔrɔsi ta n'i y'o ta i tɛgɛ kama dɔrɔn i ka seliji tiɲɛna o kumana tɛgɛ in kokun dɔ bɛ a la k'i bolo ko ka bɔ degun ko ni tɔɔrɔ ko bɛɛ ni namara ko bɛɛ ni yuruguyurugu ko bɛɛ silamɛya fɛn bɛɛ de nin n'i ye silamɛ ɲuman yɔrɔ ka silamɛ ɲuman de jɔlen kira jɔyɔrɔ la ni mɔgɔ dɔ dimiya ye ni mɔgɔ dɔ arankini ye fo e ka taa kuma a ka dɔn k'a fɔ k'e kan bɛ maa dɔ ma e ye jalo e bɛ mɔgɔw su ka kɛ diinɛ de kama ou bien e bɛ mɔgɔ gɛn ka bɔ yen de kabakodon na ni yafa ka kan ka ta mɔgɔw fɛ bi kɛrɛnkɛrɛnma diinɛ ɲɛmɔgɔ yafa ka kan ka ta olu fɛ ne ka mazahabu ni e ta tɛ kelen ne ka tɔrika ni e ta tɛ kelen ne ka faamu cogo ni e ta tɛ kelen e ye nin fɔ a ye ne touché ne bɛ se ka e lafaamu ka sɔrɔ a ma kɛ kɛlɛ nka ne de ko k'a fɔ ko n y'o kuma fitinin fɛn fɛn mɛn surtout ni réseau ko tile in na kuma bɛɛ kulo bɛ ko nin dɔ la dɔw ka kuma fɔlen dɔ fo san caman a dɔw yɛrɛ nimisara la yɛrɛ e bɛ t'o de ta ko o lamɛn ka fitini sanga ni wagati bɛɛ e ni fitini sigilen don sanga ni wagati bɛɛ e ni dimi de bɛ t'i jɔ kira jɔyɔrɔ la i tɛ maa wɛrɛ buruja f'i silamɛ ɲɔgɔn jalo nin ye makaritɔ ko ye silamɛya kɔnɔ dɛ fo silamɛw ka baara kɛ ni yafa ye wa silamɛw ka sɔn ka bɛn de bila ɲɛfɛ ka bato tugu o la an kana bato bila bɛn ɲɛfɛ an ka bɛn de gulu ani san cɛ sabula ni ne ko n ko min ka bato kɛ a kɛcogo ɲuman na ne b'a ye ne ni e tɛna ɲɛ o kan ne fana ko k'i bɛ ta k'a kɛcogo ɲuman na an tɛna ɲɛ o kan bon directement an ka bɛn bila ɲɛfɛ an bɛɛ ka jɛ ni bɛn ye i y'a fɔ an bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na bɛn kɔnɔ an k'o de ta k'an ka bato kɛ bɛn kɔfɛ Ala ka faamu ko ɲuman dɛ amin amin Ustaz an ka ɲininkali laban bɛna kɛ fɛn min ye o de ye maa dɔw bɛ yen olu bɛ yafa ɲini u fɛ ka bɛn ɲini u fɛ abada u tɛ sɔn yalima kɔlɔlɔ b'o la dɔw yɛrɛ bɛ yen a b'a fɔ k'a fɔ n bɛ yafa u b'a fɔ n tɛ yafa ne fɛ kɔlɔlɔba de b'o la o kɔlɔlɔ belebele dɔ ye jumɛn mɔgɔ mɔgɔ kɛra o ɲɔgɔnna maa kana gɛlɛn sugu ye a kɔlɔlɔ kun fɔlɔ o bɛ ɲɛsin i yɛrɛ ka ɲɛnamaya laban fan de ma
i ka ɲɛnama laban fa i b'i wele ko cɛkɔrɔba jugu walima i b'i wele ko musokɔrɔba jugu walima Allahu taala bɛ taa se Allahu taala bɛ taa lajarabi dɔ lase i ma i b'i sa n'o lajarabi ye fo maaw bɛ yɛlɛ la mɔgɔ mɔgɔ b'a fɔ k'i t'i yafa mɔgɔ mɔgɔ ka fili la o ka gon Ala ye ka tɛmɛ maa bɛɛ kan i si bɛ taa kɔrɔ wagati min Ala kɔni bɛna lajarabi dɔ s'i ma fo diɲɛ ka yɛlɛ la wa mun ka jugu ka tɛmɛ o kan fɛnɛ dɛ e mun t'i yafa mɔgɔw ma i bɛ kɛ sababu ye k'i kɔ tiɲɛ sabula e denw olu ka ɲɛnamaya de bɛna continuer e kɔfɛ n'olu bɔra maa la maa jugu la mun t'i yafa maa ma maaw fɛnɛ t'i yafa olu ma dɛ mɔgɔ mɔgɔ t'i yafa mɔgɔw ma diɲɛ na Ala t'i yafa i ma diɲɛ na wa Ala t'i yafa i ma lahara i ka kɛ mɔgɔ de mɔgɔ dusukun magantigi ni Allahu taala ka jɔn ye yafa ɲini fɛ yafa ma o de b'a to Ala yɛrɛ bɛ yafa i ma k'a fɔ ko n ti yafa walima kuma bɛɛ nin kɛra ne la non ne ti jɛni ni fo n k'a kɛ tan de ni ma nin kɛ ɲɛdɔnna tɛ bɔ fo n ka ɲɛdɔnna bɔnna de ne ti jɛni ɲɛdɔnna ye i b'a mɛn mɔgɔ o mɔgɔ la maa kunna di tɛ o de la ni mɔgɔ o mɔgɔ ni jogoba damadɔ y'i la ka hinɛ i la ka yafa i la da la k'a fɔ ko Allahu taala ye fara jɔn kunna di u kan ni Ala t'i fɛ Ala t'i kɛ mɔgɔ ye mun bɛ yafa mɔgɔw ma ni Ala t'i fɛ Ala t'i kɛ mɔgɔ ye mun bɛ hinɛ a ka jɔn na Ala k'an kɛ jɔn ye minnu bɛ hinɛ an jɔɲɔgɔn na wa salim Ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ sisan an bɛ tila ka segin ka na i ma o hukumu kɔnɔ an y'a yafa aw ye cogo min na k'a fɔ ani an karamɔgɔ de tun bɛ ɲɔgɔn bolo n'o ye Ustaz Sanba Traore Ala ka hinɛ an ka cɛkɔrɔba ɲuman na n'o ye Sheikh Ahmad Traore ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni Amadu Bilen Lafiyabugu o den de don an bɛ an ka khalifa fo ani kɛnɛ kan n'o ye Sheikh Abdulrazak Traore ani a dɔgɔni balimaw bɛɛ lajɛlen ni kɛnɛ sanuman in an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka Lafiyabugu bɛɛ lajɛlen fo o hukumu kɔnɔ an bɛna nɛgɛjuru siraw labila aw ye aw ka se ka don ka foli ani dugawu kɛ ɲɔgɔn ye o hukumu kɔnɔ an b'a dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔ jamana kɔ kan an lajɛlen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ aw kelen o kelen aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ la Ala ka hɛrɛ kɛ ani aw ye an bɛ segin a kan k'a fɔ an ka nin jɛmukan in aw kana ɲina fiyewu ka se k'an dɛmɛ a la an dɛmɛli a la o ye silamɛya dɛmɛli de ye o la nin produit minnu filɛ nin ye an ka nin mayonnaise kadi min filɛ nin ye mayonnaise kadi in bi a bɔlen don a bɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na k'aw hakili to a la aw ka kɛ a sanbagaw ye o kɔfɛ te alikaba o filɛ nin ye an ɲɛ kun na te alikaba fana aw ka hakili to a la aw ka kɛ a sanbaga ye jipresiya bi yan ka taa se fɛn min ye lait halib o fana bɛ an bolo kɔrɔ yan aw ka hakili to a la mana kɛ fɛn o fɛn na aw ka se k'a dɔɔni ta n y'a fɔ kunasini n ka kuma na n ko tuma dɔ la hali mɔni min bɛ min n'i ye mayonnaise k'a la a b'a kɔ tɔ sankɔrɔ ta ka taga o sa Jawara dɔw bɛ mayonnaise kɛ mɔni na mayonnaise ka di a jala bɛ tɔ sankɔrɔ ta ka taga dɛ kosɛbɛ a jala bɛ mugan a bɛ kɛ buru kɔnɔ a bɛ kɛ saladi la i ye mɔni yɛrɛ min fɔ nin ye i b'a k'a la a t'a bɛn dɛ parce que n bɛ mɔgɔ de dɔn n y'ale de ye depuis a bɛ k'a la o ne yɛrɛ bɛ mɔgɔ dɔn minnu b'a k'a la mɔni ni mayonnaise ka di seri n'a ka di n yɛrɛ ka baara kun ko de cayara a banna k'a to ka mayonnaise kutu fa ka k'a la donc mayonnaise ka di ni maa min ye nin san o ye diinɛ de dɛmɛ siga foyi t'a la ni jɛmukan in bɛ yen ka diinɛmaw ɲɛnafin bɔ siga foyi ni maa o maa ye dɔrɔmɛ 1 minɛn dɔ san nin na i ye diinɛ dɛmɛ i ye barika don i ka nafolo la i ka nafolo lakanda yarabi Ala k'an ɲɛsin ninnu sa a kɛbaga Ala ka barika don a ka jagofɛnw na Ala k'an n'a to ɲɔgɔn bolo salli ala rasuli wa sallim a bɛ san caman bɔ ale ni mɔgɔ tɛ jɛ ni jɛmukan in na a bɛ bɛn fɛn o fɛn ma a labɛnnen don ko maa d'a ma ko sunkalo de don diinɛ ko de don a bɛ na a sɔminen don a bɛ san caman bɔ o la ale b'a dɔn min don min ye an fana nisɔndiya a bɛ na ni minɛn o minɛn n'an b'an da don a la a bɛɛ bɛ bɛn sahaba ma alhamdulillah o de ka di ko la o dɔ la i ni mɔgɔ dɔw bɛ jɛ ka baara kɛ a ka minɛnw man ɲi kɔfɛ aw kɔni bɛ kuma nka mɔgɔw b'a yira aw la a man ɲi e bɛ mankutu kɛ e ka mankutu bɛ ko kɔfɛ an ka ɲi ani mankutu bɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ a bɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ parce que mɔgɔw y'a seri a y'o don o dɔ ye weleli kɛ muso dɔ a ko k'an bɛ ka fɛn o fɛn fɔ mayonnaise na k'ale b'a baara ale bɛ a san a bɛ san caman bɔ kosɛbɛ k'a ka ɲi te alikaba yɛrɛ bɛ ten a bɛ ten o ye hakilisigi ye o ye an fana ma kunna wele an bɛ fɔ k'u waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ Ala ka sugu diya nɛgɛjuru sira de ye 93 91 68 92 dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu aleykum. wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. an karamɔgɔ tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min. alhamdulillah ne tɔgɔ Isa Yatara ka bɔ Buwake Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na. Isa Yatara.
Naam, kabo Bouaké Côte d'Ivoire. Basi tila kono Bouaké ka ba kene. Alhamdulillah malata na ko febe ba to wetanna. Alhamdulillah bismillah kuma bi bolo. Alhamdulillah ambo bele jelo ko plateau kaye. Kada me yara la fokata se karamo Adam Jawara ane ambal mum so mo be fulin no watinna. Alaka yara kanu la kanu dime. Ko fe andi fuli ani doñe sankara mama seyde shirus mamadan hada ana bona bele jelema na ala sona asi jan kanyada ana mala kana koro amin ana bona bele jelema bi mi fi harala ala kanu ana bona bele jelema amin do ka ngaji men kana taben kana sabe kana de mo kon ala ka gila bele jelema amin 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 foni watina kom jama ka tamina ali inshallah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Ami fo ki walimando. Ame Bouaké bela jelen fo ni wati na Côte d'Ivoire bela jele. Ame ala jeli ala ka hero. Dabe nga juru sala. Assalamu alaikum. Abi chogoy. Abi saka boyga tele krefe doni. Ibe aketo ibe bo tele krefe katla ka seginga weleli ke na we fa ni anga nyogon soro lafiya kono. Ode akaw sobo tele la doni anga se ka weleli ke do ben radio sala. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. To ni jamu be ka wele ka won aywa ni ga juru sira ma se ka sira soro amba tigi foka wala nyimando antenya ni watina ka folita ka nyesi Burkina Faso ni watina an la jelendo en kosobe an correspondant mun be la sana Sidibe kata se Modou Bokar Balde do arme ba amba foka wala mando ni watina kanga jamiatul ansardin tonni mun be ku foka ni mo ko président surata sa ona ka dima amu be fo ni watina. Assalamu alaikum. Abi chogodi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Chogodi jamu ka wale ka bom. Amadou Diallo sumogodi. Basite. Dugono mogodi. Alhamdulillah. Adiyana rodo. Basite. Tapitaudi. Torosula. Mi folin barkada ta Abdallah Diani. Ebe ka wale ka bom ani chogoni jamu. Ne to isi ko ne ka wole ka de Tangaba Marala. Tangaba Marala. Tangaba Marala mi be ko barangara da ala ngoro dugu da be ko jabani. Bismillah. Kuma bi bolo. Alhamdulillah inshallah Allah ba ko ce la ke arka ba ni vraiment akan ko jugu yarabi. Di alka ba in kan ko jugu. والله أنا أوصل موضوع ده يجيني ناس على الشارع ويبدأ معايا نفير حيث ويانا ما موقف بركة على قابل من برلا آمين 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 أنتم من على سبب الناس وعشير سورة عثمان مدان حدرا يا بني سورة كنيان لما كنا على كبي أنام آمين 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 فلما نقول ما يجرب جالك أنا جاكم يجريام آمين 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 الدين على قناة آمين آمين الدين قرط على قناة قرط آمين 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 أي مهمر الدين وصل قناة وصل آمين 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 سورة قناة أو رقمه آمين صلي على رسول الله وسلم على كدومني نبراجي kame sana koroba kangaba ame kangaba ka bela jenen fo itogala ni watina ka doke ala ta kalo yi timi ala kono dobe ne jiru sala. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Abi chogodi Betul. To kani jamu be kan wele ka bom baste de ka tu Edi jadi de ka wata ngala ka bo nyamana Edi jadi de ka wata ngala tengarla kangaba Seydou Jakte abedi kangaba basiti la alhamdulillah ini baraji ami foki wale nyando hali sita ka foli ko segi kangaba adugila kaw
alimami ni a ka jama jeunesse ni musokuntigi an b'u bɛɛ fɔ k'u bɛɛ waleɲuman dɔn nin waati in na nɛgɛjuru sira labilalen bɛ aw ye ka se ka don ka foli ni dugawu kɛ ɲɔgɔn ye nin waati in de dilen don nɛgɛjuru sira kan an bɛ foli lase jamana kɔfɛla fɛn o fɛn de bɛ yen mun bɛ ka an lajɛ nin waati in na an b'a dɔn k'a fɔ donni de ma nɔgɔ waati dɔ la dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛna ale ta nin waati in na assalamu alaikum assalamu alaikum waaleykum salaam tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ Bokar Diallo ka bɔ Sikaso Bokar Diallo a bɛ di baasi foyi tɛ yɛrɛ kɔ Sikaso kaw ka kɛnɛ hɛrɛ bɛ yen bisimila kuma b'i bolo foli don kɛnɛ kanu ala ka hɛrɛ ka ɲi amin amin an b'aw bɛɛ lajɛlen fo inshallah ala ka bolo ma ka baara amin amin a ka d'an ni karamɔgɔ ka ɲɔgɔn ma ala m'a latigɛ fɔlɔ amin amin an bɛ dugawu da an ka se ka ɲɔgɔn cogo min na inshallah ala ka baara diya amin amin salamaleykum ala ka dugawu minɛ an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn ka Sikaso bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔya la an balimakɛ Bulo Sise an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Sikaso ka taa se Famadi Sise ma Sikaso an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ka taa se Jamiatul Ansar den tɔgɔ minnu bɛ yen an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn nin waati in na dɔ bɛ nɛgɛjuru sira assalamu alaikum allo Ready? Tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ ka bɔ Kita Alu Tunkara ko Kalu Kalu a bɛ di baasi t'i la kɔni bisimila kuma b'i bolo amin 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 ala k'o dugawu minɛ foli diyara an ye foli ni waleɲuman dɔn an b'o ta k'o ɲɛsin nin waati in na Sherifla FM a lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen ma an b'a dɔn tuma caman u bɛ kɛ direct la an nɔfɛ an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn nin waati 95.7 n'i y'a gosi dɔrɔn i bɛ Sherifla FM sɔrɔ Sherifla FM nin waati in na a bɛ Sherifla Jabaranin kɔnɔna na salamu alaikum a bɛ cogo di salamu alaikum assalamu alaikum ayiwa ale taara an bɛ gabɔnkaw fo président Umar Tarawele n'a ka jama sɛgɛnbali ɲinanbaliw an b'o fo k'u waleɲuman dɔn ka dugawu k'u ye ala ka baaraw ɲɛ ka bɔ yen ka taa se Congo ma Congo Brazza alimami n'a ka jama Imam Mohamed Jawara Kayi Fofana an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la ka taga Congo Kinshasa an balimakɛ Musafa Sila président Musafa Sila an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Congo Kinshasa kaw fɛ yen nɔ ka dugawu kɛ ala ka an n'u dɛmɛ an tɛ ɲinɛ an bolakaw kɔ Zambi Mozambique nin bɛɛ lajɛlen ansaru bɛ yen an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn salamu alaikum assalamu alaikum ne ba tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min Umu Bagayo Kayikaw ka kɛnɛ alhamdulillah an bɛ ala tanu kuma b'i bolo kuma b'i bolo foli diyara an ye an bɛ Kayikaw bɛɛ lajɛlen fo a tɔgɔya la nin waati in na Kayindikaw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka Kayi ansaru bɛɛ lajɛlen fo an karamɔgɔ Ibrahim Ɲangima Masal karamɔgɔ Seydou Diallo ka taa se karamɔgɔ tɔw bɛɛ lajɛlen ma an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an ka Kayi duba minnu bɛ yen an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Kannakaw Barolakaw Sheriflakaw ka taa se an ka cɛkɔrɔba ɲuman ala ka hinɛ la n'o ye Elhaji Amenyeng a ka denbaya an b'u fo k'u waleɲuman dɔn nin waati in na Kayi Legal Segu ka dugawu kɛ ala ka hinɛ cɛkɔrɔba la ka nɛɛma jidi a ye sisan dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la assalamu alaikum assalamu alaikum a bɛ cogo di baasi tɛ yen tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min
ko ma loloni kori baasi tɛ yen lolo mara loloni denbayaw ka kɛnɛ an b'a ta ko tama alhamdulillah bismillah kuma b'i bolo bai ko ke kuma b'i bolo ai ana kan no ko fo dama ka ya ta di ba amin amin ala kana dama amin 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 ala kana da ta ko amin amin ala ka kuma ta la amin amin ala ka mutaka na amin amin ala ka tewa amin amin ala ka kuma ta dama amin amin amma ka ba ko ni ala sɔnna ma ala ka deba be ala ka kushi amin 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 ala ka ta amin amin ala ka deba be ala ka duwawu minɛ assalamu alaikum ini baraji an bi fɔ k'i waleɲuman dɔ nin waati na ka foli lase Nigeria silamɛya dɛmɛtɔ ansartɔnden minnu bɛ yen ka taa se Ghana Cameroon nin bɛɛ lajɛlen bɛ sirifila lajɛ nin waati ninnu kɔnɔna na an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la ka duwawu kɛ kalo in ala ka a timɛ hɛrɛ kɔnɔ an y'a fɔ aw ye fɛn min ye lɛ hali nɔnɔ min b'an bolo bi ni an b'a ɲini aw bɛɛ ka taa san fo k'a ban f'a tigi yɛrɛ k'a fɔ k'a banna pewu a nɔnɔ in de ye lɛ hali nɔnɔ tɛ nin ka Bamakɔ yan dɛ ni ye nɔnɔ o nɔnɔ min Bamakɔ yan bi i ma nin min i ma nɔnɔ min an b'a ɲini sirifila kanubaga bɛɛ lajɛlen fɛ aw ka bɔ ka taa nin nɔnɔ in san a bɛ kɛ dɛgɛ la a bɛ kɛ mɔni na a bɛ kɛ laka la a bɛ kɛ ka kafe dilan a gansan bɛ kɛ ji la k'a min o ma dafa a jala min mun wa madame Baro yɛrɛ b'a kɛ ten o y'o dafalen dɛ madame Baro ale b'a jala mun wa i y'a ye dɛ i somin'o la madala n'i bɛna mɔninama min an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn nin waati in na Mariam Kulubali madame Baro an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka yɛrɛ ka patron fo n'o ye madame Diallo Bayi Kulubali o de ye ne ka patron ye ale ne ba ye ale ba ye Mariam kɔni de fana de y'o ka patron ye an bɛ foli lase yan fo Côte d'Ivoire ala ka hinɛ an ka cɛkɔrɔba ɲuman na Haruna Kulubali a ka denbaya la an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn ka an balimakɛ ni an ka cɛkɔrɔba fo n'o ye Musa Kulubali ale min bɛ yen bi nɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka sini kɛnɛya di a ma imam taw Côte d'Ivoire an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka taa se imam Malik Tesoke Côte d'Ivoire Ibrahim Diata ka taa se fɛn min ye Layi Sangare ninnu bɛɛ y'an ka jɛturabaw ye an b'u fɔ Côte d'Ivoire k'u waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ kalo in ala k'a timɛ hɛrɛ kɔnɔna na an ka correspondant min bɛ yen Jakariya Danbele a n'a ka denbaya an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn nɛgɛjuru sira dayɛlɛlen ba Musa Sangare fana kosɛbɛ an ka cɛkɔrɔba ye kosɛbɛ ka cɛkɔrɔba de ye ani Samaseku an b'u fo alhamdulillah k'u waleɲuman dɔn dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la assalamu alaikum a bɛ cogo di baasi t'i la tɔgɔ ni jamu an tɛ k'a faamuya kosɛbɛ aw y'a faamu i b'a kɛ to nɛgɛjuru sira tɛ ka sɔn kosɛbɛ ayiwa an b'a ɲini fɛ i ka segin ka na an bɛ mɔgɔ fila ta ka bin nɛgɛjuru sira ko o ɲɔgɔnne yan an bɛ foli ta ka ɲɛsin yan fo Dalabala an ka président n'o ye Fasigi Dunbiya ye a bolila ka taa Dalabala musokɔrɔba fɛ yen nɔ ne ye Basali Sangare an bɛ Dalabala bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na ka duwawu kɛ Dalabala bɛɛ lajɛlen ye ala ka kalo in timɛ hɛrɛ kɔnɔna na wa alaikum salam a bɛ di baasi t'i la tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min Dawuda Tarawele don ka wele ka bɔ Ameriki Dawuda Tarawele ka bɔ Ameriki Amerikikanw ka kɛnɛ baasi tɛ yan baasi i bɛ Ameriki dugu jumɛn na an bɛ New York aw bɛ New York o ɲɛna bisimila kuma b'i bolo baasi t'a la Dawuda kuma b'i bolo fo wa ani fɛn fɛn tun bɛ tɔgɔ an b'a fɔ an ka karamɔgɔ fɛrɛ tuma ma dɔrɔn n'a ka denbaya ala ka sunkuru tun bɛ ko ɲuman dami amin amin amin
foli diyara an ye Dawuda ala sɔnna ma an bɛ fɔ ka ansaru bɛɛ lajɛlen fo New York kɔnɔna na ni waati in na n yɛrɛ kun fa bɛ yen n'o ye Madame Jalo ye an b'a fɔ ka waleɲumandɔn yan fo New York n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka maliyɛn bɛɛ fo New York ni waati in na fɛn o fɛn bɛ yen nɔ ka dugawu kɛ ala ka tanga ni kisi kɛ ani ala ka sɔrɔ caman kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko tunga ninnu bɛɛ ye hɛrɛ ɲini de mɔgɔ mɔgɔ bɛ bonya ka taa nata ye o de o na ala k'o sɔn hɛrɛ caman na o la nɛgɛjuru sira an b'a jɔ nin waati in na ka hakɛto dafalen ɲini mɔgɔ caman fɛ a ka di mɔgɔ caman ye nka waati min talen b'a kama waati dafara ni ala ni kira sɔnna ma sini o fana ye don wɛrɛ ani aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in na an bɛ sɔrɔ ka na cuisine kɛnɛ kan an balimamuso n'o ye Aminata Tarawele ale ye wulikajɔ kɛ fɛn min ye ŋɔmi ye ka se ka dilan ni cogo yira an na an ka jɛ ka ɲɛmada o fɛ bɛɛ lajɛlen ɲanwa aw sigiyɔrɔ la bi an sera an ka musoba dɔ ma donc an bɛna kuma d'a ma a yɛrɛ b'a yɛrɛ présenter ne ba i ni tile an ni tile dusumɔgɔ kɔri baasi tɛ i bɛ se k'i tɔgɔ n'i jamu fɔ ani ka baarakɛta an filɛli camanw ye ne tɔgɔ ye Abi Damile ne bɛ ŋɔmi feere de kɛ Sutuba n ka ŋɔmi kɛcogoya ɲɛ yira o la ŋɔmi awɔ a ye ɲa dɔn o ma ka di sisan sa o ma ka di yɔrɔ sunkalo in na a bɛ marché kosɛbɛ a ka di mɔgɔ caman aw ni ne an ka jago filɛ ɲɔgɔn fɛ ni bɛna ŋɔmi dilan i bɛ malo ko ka taa si ka na mugu tɛntɛn seri bɛ k'a la ani farini mugu ani fununa ni kɔgɔ dɔɔni awɔ ja kɛ fɛn yɛrɛ ma ca o mais malo suguya o suguya ka di i bɛ se k'o bɛɛ k'a la wa a bɛɛ tɛ se ka k'a ye a gamiyagama kɔni de ka ɲi n'i ye gamiyaga yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ o ta de ka ɲi malo jala ni ŋɔmi tɛ magaya i n'a fɔ gamiyaga ta sisan n bɛna ŋɔmi dilan n bɛna seri kɛ minɛn kɔnɔ fɔlɔ seri fɔlɔ de k'a la awɔ seri kɛra a la sisan n bɛna mugu dɔ k'a la o ye mugu jumɛn ye malo mugu n bɛna ka malo mugu k'a la a filɛ hakɛya b'o la hakɛya t'a la a filɛ i yɛrɛ b'a dɔn i bɛ se ka mun feere dɔrɔn i b'o si k'o labɛn nin ye malo mugu ye awɔ sisan n bɛna farini mugu k'a la ni malo ka ca kuma dɔ la i bɛ se k'a kɛ kilo kelen farini mugu ye kilo kelen kuma dɔ la kilancɛ yɛrɛ b'a bɔ yɛrɛ a kun ye pour que malo ka se ka funu a ka magaya ka ɲɛ awɔ a dundala ka se ka ja awɔ sisan n bɛna fununan dɔɔni k'a la nin ye fununan ye awɔ a filɛ i bɛ ji de kɛ nin bɛɛ la k'a lamaga walasa awɔ pour que a bɛɛ ka don ɲɔgɔn na o la n'i b'a bila dɔɔni a bɛ funu mais temps b'a la wa wagati kɛrɛnkɛrɛnnen b'a la walasa a ka funu wa i bɛ wagati dɔɔni d'a ma pour que a ka se ka funu i n'a fɔ heure joli a bɛ heure fila ɲɔgɔn na bɔ n'i b'a ka funu n'i y'a nɔɔni ka fɛn ninnu bɛɛ k'a la sisan i bɛ se ka heure fila ɲɔgɔn na kɛ a bɛ funu n'o kɛra a bɛ magaya tant que a ma funu a fana tɛ magaya awɔ donc ale ka base yɛrɛ funu awɔ a se ka k'a ɲa mais a tɛ kumuli fana fɛ o n'a kumuna a dun man di surtout sunkalo in na bɛɛ tɛ se k'a dun awɔ f'a ka nin résultat de di awɔ i bɛ sɔrɔ k'a sigi ou bien yɔrɔ funteniman dɔ la awɔ b'a sigi a mana kɛ yɔrɔ ni fununan kɔni b'a la ale bɛ funu n ye mugu mun dɔɔni sisan n ka ŋɔmi mugu mun dɔɔni a fununa sisan kɔni n bɛ se k'a jira faga awɔ n bɛna tulu k'a la n b'a k'a la awɔ n y'a fɛngɛlen n b'a yɛlɛma nin y'a mɔlen n bɛna nin bɔ sisan i b'a dɔn cogo di k'ale mɔna n tɛ se ka caya kɔrɔ fana i bɛ tasuma nɛmɛ awɔ walasa kɔnɔna fana awɔ tasuma mana caya a tɛ mɔn a bɛ sisi sisan Abiba folikan jumɛn b'i bolo folikan min bɛ n bolo a' ni ce a diyara n ye ala k'a kɛ si ni kɛnɛya yɛrɛ ma wa ni ne tun b'an bolo ka yira u la aw ka rubrique mandi la n'o tun ye ŋɔmi ye an yɛrɛ b'a dɔn ŋɔmi a ma ka di kosɛbɛ nin wagati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la
kalo barikama in na n'o ye sunkalo ye a k'an bɛɛ a ka cɛsiri la ŋɔmi kɔni a ma ka di kosɛbɛ o bi fana ŋɔmi kɔni a dun ka di kojugu sunkalo yɛrɛ la a bɛ dun kosɛbɛ n'i y'a dilanbaga ɲuman sɔrɔ tulu tɛ min na mais dɔw ka dilanni a bɛ ŋɔmi nege b'i la n'i bɛnna ni ŋɔmi dilanna dɔ ye a bɛ ŋɔmi nege b'i la a bɛ ten an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn an bɛ sɔrɔ ka na Nuru Madaniya olu ye funanŋɛniw ye minnu faralen bɛ ɲɔgɔn kan Kati yen nɔ a silamɛya dɛmɛtɔn Ansar comité min bɛ Malibugu olu ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri ka fara u karamɔgɔ kan n'o ye Kalo Kulubali ye ka se ka nin baara ninnu kɛ u ka épisode 2nan an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. Araga jara ko k'a bɛna suntigɛ la an fɛ yan. Awɔ, n y'a mɛn. Salaamaaleykum Masalatɔ. Waaleykum salaam. Bilisa somɔgɔw. Basi la. Masa bɛ yen. Awɔ, a bɛ yen. Awɔ, mina. Sugandi kubali. Salaamaaleykum Masa. Jara. Basi la. Somɔgɔw. Basi la. Bima. Basi la. Basi tɛ. An bara. Sigiyɔrɔ bɛ. Masa ma dɔn a su ma k'i sɛgɛn dɛ. Jara su ma fɛn kɛnɛ la. Masa e ɲɛ bilen ne ko su ti fɛn kɛnɛ la. Su tɛ foyi kɛnɛ la. Masa n ko ne natɔ sisan ne ka dika ye fɛn dɔ b'a bolo a bɛ k'a bila boli kɔnɔ. N gɛrɛ la a la n y'a lajɛ n y'a ye suguri don. Yala sugu a bɔtɔ la a bɔnna de wa walima cogo di n m'a faamu. Jara sogo tɛ sogo bɔnni a k'a cira ka taa bila boli kɔnɔ. Sogo in ye ne ka sogo dɔ ye. Masa e ma sigiɲɔgɔn foyi sɔrɔ ka taga sogo don mɔgɔ ka se ka su n'o ye kɛcogo foyi ma sɔrɔ fo ko ta ka taa yɛlɛma boli kɔnɔ Masa o ma ye o ye dansogo de a ka n'o kɛ. Masa ne fɛ y'a ni kelen ni éviter ka na ka ne wele ka na su tigɛ la yan nɔ diɲɛ kelen ma ka wele bila silamɛ bɛɛ de ma. Jara ne ma wele bila silamɛw de ma. Ne ka suntigɛ kɔtira yɛrɛ de. Don o don an bɛ suntigɛ taa ni. Masa o tuma ko ne joli dun bɛ yɔrɔ la. Jara yɔrɔ kɔnɔ. Kɔnɔ kelen de t'an bɛɛ ma. Namasa filɛ lemuru filɛ pɔmu filɛ mɔni yɛrɛ fɛnɛ filɛ nin jerika ni jɔn ye jumɛn. Ne salati ne pɔmpɛrɛ ne sɛ ne sugula. Masa ko nin bɛɛ la se ka taa kɔnɔ kelen la ni kɔni ko a b'a bolo dolo dɔrɔn de ka fɔ bɛɛ cɛ ka taa yɛlɛma boli kɔnɔ o ye dansago de. Alhamdulillah. O la an bɛ min fɔ ni ka gɛlɛya ka ɲɛsin silamɛden bɛɛ ma o de ye an ka hakiliw to an ka baaraw kɔlɔsi suntigɛ wagatiw la an ka suntigɛ fɛnw an kana kɛ se b'an ye ka fɛnw san k'a bɛɛ yɛrɛkɛ fan bɛɛ fɛ sugurudun wagatiw la suntigɛ wagatiw la fɛn minnu yɛrɛ b'a la k'a fɔ an mago tɛna se a bɛɛ ma dunni na wa min ka jugu n'o bɛɛ ye an mago tɛ se a bɛɛ ma dunni na an tɛ tila k'a bɔ an yɛrɛ la k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma i b'a ye k'a fɔ o ye baara ye min cɛ ka jugu an kan ka yɔrɔ janya ka bɔ o la baasi t'a la ka i sun tigɛ fɛn na min ka di ye mais a kɛ fɛn fana i b'a dɔn i ka dunni bɛ se ka se min ma walima i bɛ se ka dɔ di mɔgɔ wɛrɛ ma min na mais ka fɛnw san k'u caya ka tila k'u cɛnya o ye dansago ye o ye tiɲɛni ye an kan ka yɔrɔ janya ka bɔ o la sun yɛrɛ la Alakira ko man sɔmu ramadana imanan wa hisaban ghafara Allahu ma taqaddama min zanbihi ni maa min sunna ni Ala ɲɛsiran ye limaniya tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ye ni i ka kun ye baraji ɲini ye i k'a dɔn k'a fɔ Ala bɛ o tigilamɔgɔ ka jurumu yafa o la baraji min bɛ sun na jurumu yafa b'a la hinɛ b'a la min laɲininen don sun tigi fɛ i b'a ye o bɛ sɔrɔ a la n'o Ala subhanahu wa ta'ala ye nka ni maa min taama kɛ nin na fɔ k'a kɛ waso sira ye dansago sira ye yɛrɛ yira sira ye i k'a dɔn k'a fɔ e ti baraji foyi sɔrɔ sun na wa i bɛ tila ka tiɲɛni jurumu sɔrɔ tiɲɛni min n'i y'o kɛ dansago la dumunifɛnw tiɲɛni na Ala k'an kisi ka bɔ o ma an ka hakili to nin na assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. an bɛ Nuru Madaniya mɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔn u ka ni baara in na ka dugawu kɛ Ayisa Ala ka baara ninnu ɲɛ u bolo o kɔfɛ teliyala an bɛna kɛnɛyako nasira la dɔgɔtɔrɔ ko
Usa Jallo an ka docteur muso Tata Goje Touré an b'a fo ka wale ɲuman dɔn a ka wulikajɔw n'a ka cɛsiriw la ni sunkalo kɔnɔna la bi docteur ko hukumu kɔnɔna la kɛnɛya tigilamɔgɔw jɛra ka sariya ba 7 min ta yaasa ka se ka dangari kɛ balo dungo jugu la min bɛ se ka dangari kɛ an ka kɛnɛyaw la u ye sariya dɔw ta o kama quoi walasa ka se k'o dabila an ka o nɔgɔntugu lajɛ. Mama fam ni tila manga rendez-vous arrangé. Ha dogoni. Ante fly wa kamandena. Eba. Ita fura bene bulu. Ha? O beto di. Cheni pakaine. Ni te ni. Te Zina. Zina. Itu don nyala. Chena. Zina. Dina kala doni. Hai. It's it. Aw mako bɛ damu ni galabu kɛnɛya de la wa aw ye Zina sugandi nimisa foyi t'a la chinois ko tɛ kelen min ma ko fɛn can a ye ta ca tew bɛɛ la ɲuman a ka fɛgɛ a ka timi wa a tɛ mɔgɔ kɛlɛ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan a y'aw jija ka Zina k'aw taama ɲɔgɔn ye Zina e mana ɲininka ko ne ye mun di e ba wa Zina de ka ya bɛ galabu kɛnɛya de Zina. aw fo ka aw wale ɲuman dɔn aw minnu matarafalen don Cherif la Jabara so la sanga ani wagati aw bisimila aw ka jamukan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan ka sanga ni sunkalo la hɔrɔmakalo ye ka kunnafoni di aw ma jɛlenya la kunnafoni minnu ni an y'u matarafa a ka ca la kosɛbɛ an bɛ an ka sun don nɔgɔya kɔnɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɔlɔlɔ ye an ka kɛnɛyaw ma aw bisimila kukura. Sariya 4nan b'a fɔ an ɲɛna ko n'an bɛ dumuni kɛ an ka hakili to tulumafɛnw na tulu kana na caya an ka dumuni kɛta la tiɲɛ dɔ farikolo mago bɛ tulu la nga a man ka dansago an ka tulu fitinin di an ka dumuniw ma o nafa ka bon kosɛbɛ sariya 6nan b'a fɔ an ɲɛna dumuni misɛnnin dun kan ka dankari kɛ o waleya la ni tubabu b'a fɔ o de ma k'u ka girinɲɛw tɛ o bɛ kɛ sababu ye ka farikolo ɲɛsi bonya ma ni farikolo bonyana ka ban ko caman b'o kɔnɔ ne ye daraka dun i bɛ kilela dun ka surafana dun daraka ni kilele fana cɛ e bɛ te vɛri 2 3 4 min sukaro b'o la n'i ye chocolat sɔrɔ i b'o dun n'i ye bonbon sɔrɔ i b'o dun n'i ye fɛn o fɛn sɔrɔ o bɛ dun e fɛ i k'a dɔn k'a fɔ o man ɲi i ka kɛnɛya ma sariya 7nan balo tɛ taa min kɔ o ye farikolo ɲɛnajɛ ye n'i ye dumuni kɛ ka ɲɛ k'i yɛrɛ tanga sukoromafɛnw ma k'i yɛrɛ tanga tulu caman ma ka yiriden caman dun ji caman min n'i ma farikolo ɲɛnajɛ kɛ a ma dafa fo farikolo ka bɔ a yɛrɛ la o bɛ farikolo bɔ ɲɔgɔn na wa o de ka ɲi i ka kɛnɛya ma jateminɛw y'a yira k'a fɔ an bɛ sigi ka mɛn yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen nɔ k'i bɛ se k'a tagama ka sɔrɔ a ma kɛ ni mobili tali ye moto o tagama i sen na hakili la ne ni aw an ye faamuyali caman sɔrɔ bi kunnafoniyaw la a bɛ ɲini an bɛɛ lajɛlen fɛ an ka nin kunnafoni ninnu ta ni ka baara kɛ n'u ye walasa an ka kɛnɛyaw bɛ se ka sabati ko ɲuman cogoya min na ka tila ka nin kalo kelen ni o ye kalo tile 30 ye ka sun don nɔgɔya kɔnɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ ni babu siɲɛ wɛrɛ. Mama fam limite la manga rendez-vous arrangé. Ha dogoni. Ante fly wa kamandena. Eba. Ita fura bene bulu. Ha? O beto di.
Fini pagaine. Ni te jumeni. Te Zina. Zina. Itu don nyala. Tiana. Zina. Of, nina ikala ya doni. Of. Ite. Aw mako bɛ damu ni galabu kɛnɛya de la wa aw ye Tezena sugandi nimisa foyi t'a la chinois ko tɛ kelen min ma ko fɛ ye can a ye da ca tew bɛɛ la ɲuman a ka fɛgɛ a ka timi wa a tɛ mɔgɔ kɛlɛ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan a y'aw jija ka Tezena k'aw taama ɲuman ye Zena e ma ne ɲininka ko ne ye mun di e ba wa Tezena de ka to a bɛ galabu kɛnɛya de Zena an bɛ an dɛmɛbagaw fo k'u waleɲuman dɔn olu minnu ye danaya dan ka kana an fara an ka nin baara in na dɔgɔtɔrɔw ka kuma i ye caman ta a la. An bɔra k'an ka dɔgɔtɔrɔmuso lajɛ sisan a ye ladilikan dɔw di an ma a ka kuma kɔnɔna la ni o de ye tulu dunko juguya k'an ka hakili to tulu dunko juguya la sinon a bɛ kɛ sababu ye ka dankari kɛ an ka kɛnɛyaw la a y'a yira fɛnɛ adamaden ni sen bɛ se yɔrɔ o yɔrɔ ka se a ma se mobili ta moto ta ma i k'a essayer k'i tagama ka se o yɔrɔ la a bɛ kɛ sababu ye ka i farikolo labala wa a bɛ kɛ sababu ye fana k'i farikolo lafɛgɛya i bɛ se k'i ka sun don a ɲuman la cogoya min na a ka kumaw kɔnɔna la ka tɛmɛ a b'a yira an na sunkalo kɔnɔna la mɔgɔ bɛ waati caman de kɛ ji kɔ k'a daminɛ suguridun fo ka se suntigɛw ma donc an ka essayer an ka to ka jiw min o kɔnɔna la k'a daminɛ ji litiri 1 tilanna fo ka taa se ji litiri 3 ma a dɔgɔyalen ba ka kɛ litiri 1 tilan a caman ka se litiri 3 ma a b'a yira an na toujours an ka nakɔ kɔnɔfɛnw dun ani yiridenw o bɛ se ka kɛ sababu ye k'an ka kɛnɛyaw yakubaya ka se ka sunkalo kɛ a ɲuman na an ka foli ni waleɲuman dɔn bɛ a ye a ka wulikajɔw la sanga ni wagati bɛɛ. Tulu kɔni ma ɲi tulu fan si ma ɲi tulu kɔni an bɛ tile min na mɔgɔ k'a fɔ mɔgɔ ye bɛɛ kana k'i janto tulu la parce que a bɛ na ni fɛn caman de fɛn min ye tagamako fana i bɛ tagama. Ne bɛ tagama. Ne bɛ tagama yɔrɔ jumɛn ko yɔrɔ de f'i ɲɛna ne bɛ tagama an ka pɔ bɛ se ka ne seereya nin yɔrɔ in na don o don sufɛ an bɛ taa min kɛ tagama la. wala mɔgɔ fa tɛ k'i seere. ni ne fa de bɛ taga jɔn bɛ kɛ ne seereya tɛmɛ ale kan an bɛ tagama an bɛ wagati caman kɛ tagama la. o ka ɲi mɔgɔ ma a bɛ gɛrɛsi caman yɛlɛ an bɛ dɔgɔtɔrɔmuso fo k'a waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ ala k'a n'a dɛmɛ an bɛ taa sugu la ka na labɛnw sabati Usa Jawara nafila ka se k'o di mɔgɔw ma ni ala ni kira sɔnna a ma sɔɔni an bɛ segin an ma. bisu na nafila alhamdulillah ala ya marjalo bi sunkalo tile 4 ye o b'a yira ko an bɛ su 4nan na nafila min ɲininen dɔ bi o ye jɔgo 8 salamu bila ko 4 alfatiha kalannen kɔrɔ kɔfɛ alam nashraha suran dafalen i b'o kalan siɲɛ 1 kul huwa allahu ahadun o suran dafalen i b'o kalan siɲɛ 3 n'i ye salamu laban bila i b'a wurudi ya somadu ɲɛsi masa siɲɛ 100 su na ye sunkalo su 5nan ye a nafila ye jɔgo 4 salamu bila ko jɔgo 8 salamu bila ko 4 su na ye sunkalo su 5nan ye nafila ye jɔgo 8 salamu bila ko 4 alfatiha kɔfɛ alam nashraha siɲɛ 1 kul huwa allahu ahadun siɲɛ 3 n'i ye salamu laban bila ya somadu siɲɛ 100 n'an y'a kɛ ala k'a minɛ an bolo. amin amin ala ka o dugawu bɛɛ lajɛlen. amin amin. Ustaz an bɛ segin ka na i ma
an bɔra yafa kɔnɔna na ɲininkali dama daman bɛ yen mɔgɔw bɛ to k'a kan na y'a kanu bi fana bɛ ɲininkali in k'i la yalima mɔgɔw bɛ ɲumanya min ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma sunkalo la n'o ye sunkalo la ka taa sukaro di buranan na o n'a ɲɔgɔnnaw o baara ninnu mɔgɔ dɔw bɛ yen u b'a lagosi k'a fɔ ko kuranɛ m'a fɔ a tɛ silamɛya kɔnɔ e bɛ se ka mun fɔ an ye o kɔnɔ? Jalo n bɛ mun fɔ o la kuranɛ tɛ tiɲɛnikɛla ye kuranɛ ye ɲɛnikɛla de kira cira de kana jogobaw dafa o b'a yira k'a fɔ jogoba dɔw tun bɛ yen yanni kira ka ci n'i y'a mɛn a bɛ fɔ k'i kana fɛnba dɔ dafa jaa fɛnba dɔ bɛ yen o de la an b'a fɔ sanga ni waati an ka farafinna yan a bɛ i n'a fɔ an ka maakɔrɔbaw bɛɛ de tun ye cidenw ye o de la ciden bɛ ci ka taa yɔrɔ de la yɔrɔ min tiɲɛni fanga ka bon n'u mago b'a la anw fɛ yan tiɲɛni kun fanga ka dɔgɔ kojugu mɔgɔya bɛ dilan ni fɛn o fɛn mɔgɔya bɛ kalan ni fɛn o fɛn ani silamɛya yɛrɛ mago bɛ fɛn o fɛn na an ka mɔgɔ kun y'a bɛ dilan i bɛ n'a ye mɔgɔ bɛ fara ɲɔgɔn kan du kɔnɔ ka tɛmɛ mɔgɔ 100 fo ka taa se mɔgɔ 1000 ma mun kama an ye hadamadenya ton cogo min na silamɛya mago bɛ bɛn ni kelenya min na an y'o don hadamadenw ɲɔgɔn cɛ ka se ka mɔkɛya ni sinankunya ni kanuya ni kalamɛyaw k'olu bɛɛ dilan bɛn kama ɔ buran suguro di min filɛ nin duwawudenya dɔ de don mɔgɔ muso masa o ye i yɛrɛ masa de ye n'e ma k'o bonyabaga ye e muso fa e bɛ sɔn k'o wele a tɔgɔjɛ la e muso ba e bɛ sɔn k'o wele a tɔgɔjɛ la sunkalo fɛ n'a fɔra ko ka sarakati bɔ walima ka sukaro ta ka taa di mɔgɔ ma ka taa sukaro di olu ma sarakati bɛ tɛmɛ o kan n'i ma ye k'i bɛ ɲuman kɛ a daminɛ i kɛrɛfɛ mɔgɔ la kɛ i ka denbaya bi ka i sera k'i ka denbaya la nisɔndiya k'olu la nɛmaya o kumana e ka denbaya olu masaw dun i burankɛ ani buramuso ka taa sukaro di olu ma o bɛ barika don i la o bɛ barika don i ka furu la ko bɛɛ tɛ k'a fɔ ko fo n k'a jɛlen ye kuranɛ kɔnɔ an ma micro ni avion ye kuranɛ kɔnɔ munna an bɛ ka baara kɛ ni olu ye o kumana fo ko ka kɛ ni hakili ka silamɛya de kɛ i b'a fɔ ko an hakili siminen don yɔrɔ kelen o de cɛ man ɲi silamɛya la ni ɲuman fɔra fan o fan même hali nin yɔrɔ la ne mɔgɔ min y'a dɔn k'a fɔ sunkalo selen in na an balakaw bɛ sɛgɛn caman de la tobilikɛlaw u bɛ soli ka wuli kabi fajiri ma se ka suguri labɛn an dalen don k'an lafiya nka wula fɛ fɛnɛ su digi kuma mɔgɔ la o bɛɛ bɛ sɔrɔ guwada la tobiliko la ne mɔgɔ min y'a dɔn k'i bɛ se ka ɲuman kɛ i furuɲɔgɔn ye k'a bɔ lɔgɔ tobili la ka na n'a ye charbon na ne y'a dɔn k'e fɛnɛ bɛ se ka bɔ charbon na ka taa n'a ye gazi la nin bɛɛ ye ɲuman dɔ de ye i bɛ ko o ko ye an ka société kɔnɔ k'a bɛ mɔgɔya kala ɲɔgɔn na silamɛya maa si kɔn silamɛya ɲuman kɔni nka ka silamɛya bɛɛ de ta fo ye mun jɛlen ni mun ma sɛbɛn fɛngɛ kɔnɔna la hakili dira an ma mun kama wa anzalna ilayka zikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim wallahu yatafakkarun kofɔli ninnu jiginna an kan mɔgɔ sɔn an ka tasi donyɔrɔ sɔrɔ u la mɛ an kana kɛ kɔrɔlen réparebagaw ye quoi o de y'an ka silamɛya défaut ye tuma bɛɛ anw fɛ yan an bɛ ka mɔgɔw ka hakililaw de labaara ko ni ne bɛ bin ni kitabu dɔ ka bin ɲɔgɔn fɛ e bintɔ ni dɔ de ka hakilila ka bin ɲɔgɔn fɛ arabu minnu bɛ ka sɛbɛnni kɛ ka na n'o ye kitabu ye u ka fikiw de olu ka faamuya de y'o ye ni e yɛrɛ ye kuranɛ kalan k'i y'a dɔn a dɔnko ɲuman na k'i y'a faamu i ma da kalan ma n'i y'a faamu fo e hakili ka se ka fɛn dɔ d'i ma mun tɛ sɛbɛnni ye o b'a yira k'a fɔ ni sɛbɛnnikɛla filila yɔrɔ min na e fana t'i bɔ o yɔrɔ la i y'a faamuya olu t'an ka yan laada dɔn u t'an ka yan cogoya dɔn n'e maa ye kuranɛ ni hadisa la k'e b'o nangariya ko dɔn fana baara t'o ye dɛ silamɛya nana de ka na jogobaw dafa jogoba minnu tun bɛ an fɛ yan an ka laadalakow la i ma sinankunya ye kuranɛ kɔnɔ i ma sinankunya ye hadisa la nka bɛɛ kɔni b'a dɔn hali lalima b'a dɔn ko sinankunya ko hadamadenya kala ɲɔgɔnna don ko bɛɛ ni kelenya sabati don fɛn bɛɛ ti gulon f'a ka ye kuranɛ kɔnɔ o de la ka suguro ta ka taa di buraw ma walima ka suguro ta ka taa di alimami ma walima ka taa di a ka sigidala sɛgɛnbagatɔw ma ko ɲumanba barajiba de bɛ sɔrɔ a la i y'a faamuya silamɛya nana ka na jogobaw dafa hali ni kira kun cira anw fɛ yan suguro di a kun bɛ fara sunɔ n'a kun ma fara farida kan a kun bɛ fara sunɔgɔ kan ala k'a faamu ko ɲuman na n'o ko ɲumanbaw de mɔgɔ kana ninnu bɛɛ nagari ka bɔ diinɛ la an ka jamana in kɔnɔ yan kabini kunun kabi kun a b'an ka jamana kɔnɔ buran bonya yɛrɛ de ye laada ye anw fɛ yan buran bonya ye laada ye anw fɛ yan an bɛ ko caman ye silamɛya kɔnɔ o ye kira nana sɔrɔ fɛn minnu bɛ arabuw bolo n'u ka ɲi k'u la ɲɛ ka taa o kumana mɔgɔ ka kan ka baara kɛ ni hakili cogo di aw minnu ye cidenw nɔ nabilaw ye n'a bɛ fɔ k'aw ye karamɔgɔ ye laada ko min bɛ aw bolo aw de bɛ o la ɲɛ
k'a don silamɛya kɔnɔ i n'a fɔ kira kɛ cogo min na kira ladegelew de ye kira nana sɔrɔ bolo de bɛ alikaba kɔnɔ kira alikaba ciya an b'a ye bolo de bɔ yen ka boloko hakilila bɔ yen k'a kɛ baarakɛminɛ n'aw nana sɔrɔ kɔmɔ ko ni fɛn ko miirina bɛ an ka tu kɔnɔ an t'an ka tu tigɛ an t'an ka yiriw cɛ an b'a miirina bɔ yen k'a kɛ ka an nafa wala o de ye dɔɔnin mais kalan ye jumɛn ka taa kalanijɛ kɛ arabu y'a fɔ cogo min na n b'a fɔ ten u y'a kɛ cogo min na n b'a kɛ ten n'i ye bugu dɔ tifa ta k'i b'a sigi bugu wɛrɛ kunna n'a ma dɔgɔya ma a bɛ dɛsɛ a ma o de kɛra tiɲɛni an fɛ silamɛya faamu ko juguya ani silamɛya bɛna ɲɛfɔ anw ye cogo min na a ɲɛfɔ ko bɛ mɔgɔ yɛrɛ kamana guwa sabula i bɛna fɔ anw minnu ye anw tɛ fɛn min mɛn problème caman bɛ silamɛya kɔnɔ bi kan ko sen b'a la dɛ a bɛ ka fɔ an ye cogo min na bida ne ye bida fɔ bɛɛ ye an ka dɔnkan na mankan bɛ k'a la mankan tɛ k'a la silamɛya ko jumɛn bɛ ko mun tɛ bida ye magan yɛrɛ tɛ bida de kɔnɔ bi yan hadamadenya fɛn bɛɛ ye bida ye bi ni bida yɛrɛ tɛ silamɛya tɛ marché nka a bɛ ka fɔ arabukan min na o bida fɔ kan an tɛ k'o faamu ni bida kɔni fɔra yɔrɔ an b'a filɛ ko wɛrɛ k'a sɔrɔ ni bida yɛrɛ tɛ silamɛya tɛ se ka marché bi o de la diinɛ ɲɛmɔgɔ kɔni an kɔni bɛ mun faamu ko ko bɛ na an k'a ni an ka kumadenw pese k'an ka kan sariyaw pese i b'a ye fili caman bɛ yen nin ye sirikuya wo nin ye bato wo bato bɛ yen nɔ labatoli bɛ yen nɔ mabatoli bɛ yen nɔ n'e ma ninnu dɔn dɔrɔn e bɛ taa dɔ sigilen kaburu kɔnɔ k'a bɛ k'a bato k'a sɔrɔ o ye mabatoli de e bɛ dɔ a bɛ k'a sulu mɔgɔ dɛ k'a bɛ k'a bato k'a sɔrɔ o ye labatoli de ala kelen de bɛ bato ala bɛ bato mɔgɔ bɛ masa labato mɔgɔ bɛ kaburu ni alikaba ninnu i b'olu mabato ni tɛ fɛn mun na ni ala ka lahɔrɔma yɔrɔw don ni ala ka lahɔrɔma mɔgɔw don ala ye mɔgɔ dɔw de kɛ lahɔrɔma mɔgɔw ye diinɛ cɛbaw don ka taa olu kaburu la o ye ka mɔgɔw lasu de ani ka ziyara kɛ ka mɔgɔw lasu ka kɛ ala ko kan sabula mɔgɔ bɛ na ye nin ye ni bonya sɔrɔ fɛn mun na u bɛ kɛ o fɛn fɛ a y'a sɔrɔ jumɛn na n'a sɔrɔ ala ko de la o ka kan alikaba ka bonya ala ko de ka kan o de la fo fɛn mun na an k'u faamu ni hakili an kana kɛ dɔrɔn arabu ye nin sɛbɛn ka na an fɛ yan k'an b'an tora a kan olu t'an ka ladala ko bɛɛ dɔn an ka ladala ko ninnu de kun ka ɲi ka se hakɛ dɔ ma o de la ala yɛrɛ ma besoin k'a fɔ k'a ka ciden caman ci anw fɛ yan hali dɔw ko cidenw bɔra an ka kɔrɔ i bɛ ciden ci ka na anw fɛ yan mun na mun tiɲɛni bɛ anw fɛ yan a dɔnna k'a fɔ anw ye maa ɲuman an dusukun ka maga n'an ye tiɲɛ ye an bɛ sɔn a la an ye tiɲɛ arabu bolo an sɔnna a la ni ciden mun cira mɔgɔ wɛrɛ ma kɛra ne mun fɔra an y'o mɛn o hali mɔgɔ dɔw ko burusi kɔnɔ ka taa baga burusi kɔnɔ mɔgɔw ma al arabu ashadu kufra wa nifaqa dɔw ye taamasiyɛn arabu ye a bɛ nafigiya ni kafiriya ni kanagɛlɛya bɛ arabu la a tɛ ala ka danfɛn si la nka n'u ko ye burusi kɔnɔ mɔgɔ ye comme le ta ye u ka kan ye an b'o t'u bolo yen nɔ kɔrɔ mana t'o la an b'o kɔrɔ t'o la yen an kɔni fɛ nin ye taamasiyɛn ɲumanw de n'a kun tɛ yen a kun ka kan ka don a kɔnɔ nka surtout a b'a kɔnɔ k'a fɔ k'a bɛn'o lagosi ko k'o bɔ a kɔnɔ k'an ma ye sunna la aw ye kira jugu ye ala ka faamu o faamuyara alhamdulilayi n karamɔgɔ an bɛ t'o kɔnɔna na an ka ɲininkali filanan min n'an bɛn'o tɛngu la yalima maa min bɛ a bɛ sun nka a tɛ sali waatiw matarafa o ka kiti bɛ cogo di walima a bɛ suguri dun n'a ye suguri dun fo lazara a dɔw b'i da o ko bɛ cogo di bon i b'a ye olu caman ye u ma sun yɛrɛ de faamu u ma silamɛya de faamu olu caman bɛ sun de maloya ɲɛsiran ye a kana ko cɛkɔrɔba to ma sun ou bien musokɔrɔba to ma sun walima ni ma sun tɛ na dumuni nɛmalen sɔrɔ walima sun tɛ kɛ kuma dumuni duman minnu bɛ kɛ n tɛ n'olu sɔrɔ o la i bɛ sun jama fɛ ten n'o tɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ ye sun faamu san kalo 12 ka kalo 11 bɛɛ kɛ dumuni ni mini ni ɲimini na ka kalo 1 to ala ye o man kan maa dɛsɛ dɛ wa kalo 1 a bɛ entraînement min di mɔgɔ ma a bɛ kɛnɛya min di mɔgɔ ma farikolo jaka bɔ dɔ de don n'i ye sunkalo yɛrɛ ta k'a lajɛ a kalo 1 kuma dɔ la f'i bɛ nata k'a kun ka kɛ siɲɛ 2 ye sabula i bɛ kɔngɔ mun kɛ sun tigɛ wagati n'i ye i ka dunta dɔn k'i ka minta dɔn sunkalo bɛ fara maa kɛnɛmanw de kan i m'a ye ni sun tigɛra a ti laɲininen t'an fɛ k'an k'an da ten a bɛ fɔ de k'an ka nafila sɛ an bɛ nafila min sɛlɛ e k'o haraka jateminɛ ba ye silamɛya ye kodɔn diinɛ dɛ ni nafila in kun tɛ yen k'a fɔ ko mɔgɔ kelen ka sun tigɛ ka ni ji baden min ka sumalen ni kalama ni fɛngɛw min k'i da a maɲi mɔgɔ ma a wuli ka taa sɛnɛ yala yala o kun bɛ gɛlɛya nka nafila kɛra yen i b'a dɔn k'a fɔ ko nin ko in kɛra hakili ɲɛna i bɛ tila nafila jɔko tan nin kɔ in na wagati o wagati o b'a sɔrɔ ji min bɛ farikolo caman taara i yɛrɛ b'a dɔn ko nin bɛ dɔ fara mɔgɔ ka seha kan nin bɛ dɔ fara mɔgɔ ka kɛnɛya kan ala k'a faamu ko ɲuman na minnu kɔni bɛ sun k'a sɔrɔ seli yɛrɛ matarafalen t'olu fɛ olu ta kun tɛ sunko ye olu ta kun ye sun tigɛ ko ye i y'a faamuya ani maloya ɲɛsiran mɔgɔw kana fɔ tan i b'i dogo mɔgɔw la i t'i dogo ala la dɛ mɔgɔ ma dogo bɛ yen nka ala ma dogo tɛ yen o la fo silamɛya in de ka faamu an ka bato kana kɛ bato foyi y'an bolo o de la caman bɛ ka bato kɛ ni farikolo ni ye cogo ye k'a sɔrɔ dusukun t'a la
i ka mɔgɔ minɛ n'a dusukun ye k'a don ala ko la o ka fusa i k'a minɛ ni fanga ye k'a don ni mɔgɔ min dusukun ye ala ko minɛ k'a don ala k'a faamu yɛrɛ ala ko kɛlen n'i m'a kɛ i tɛ lafiya i tɛ kun ye ɲɛnamaya la n'o tɛ quoi jalo i bɛ sigi ka ɲɛnamaya yɛrɛ kun lajɛ ala y'an da mun kama o kumana ka na dumuni kɛ ka ji min ka so ni fɛnw jɔ ka tila ka sa ka tuni ten mɔgɔya ka bon ma kun dɔ bɛ ko in na o la i b'a dɔn silamɛya bato n'i y'a ta a daminɛ la ka na s'a laban na n'o o fɔr'i ye ka ban e yɛrɛ bɛ nin se i b'a ko tiɲɛ na nin bɛ mɔgɔ dilan kun bɔ ala k'a ɲɛ k'a d'a ma ala ka faamuyaw di a ye sisan o hukumu kɔnɔ ni ala sɔnna ma an bɛ taa sugu kɔnɔ an bɛ tila ka segin ka na ni ala ni kira sɔnna ma ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan inshallah. N'aw bɛ fɛ k'aw ka sɔrɔw yakubaya ka bila an kɔrɔ kɛ walima nafoloko ta siya wɛrɛ fɛ Coris Bank baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma. Walasa k'an ka dɔgɔtɔrɔso bonya n bɛ se k'an jigi da Coris Bank baraka kan wa. Kosɛbɛ ka fɛɛrɛw di aw ma walasa ka dɔ fara aw ka baara bolodalenw kan k'u lataa ɲɛ. An bɛ se k'an jigi da Coris Bank baraka kan walasa ka se k'an ka baaraw yakubaya wa. Awɔ Coris Bank baraka ka financement i diyara ye juru ye juru min bɛ bɛn o sira ma. Yala u bɛ se k'an dɛmɛ an ka so jɔliw fana na wa. N ka mobili ko yɛrɛ fɛnɛ a jɔda b'o la wa ne ka kalanko dun. Awɔ k'aw ka sogow k'aw bolo tiɲɛ ye ala ni fɛɛrɛ minnu bɛ di aw ma. Yala Coris Bank baraka bɛ se k'an dɛmɛ an ka sojɔ balakorogerew na wa. Jaati Coris Bank baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma. Coris Bank baraka bɛ bɛɛ dɛmɛ jinɛ ko t'a la wa siya ko t'a la Coris Bank baraka bɛ yen bɛɛ de kama. N'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la aw bɛ wuli ka se an ka agence la Coris Bank International baraka ka nafolo la baara silamɛya hukumu kɔnɔna la. Sunkalo kɔnɔna na an bɛ nisɔndiyalen don ka wagati dumani dɔ makɔnɔ su mana s'a tigɛlimayɔrɔ ma ni ka bɛn ni misiri weelekan ye ne ko lagare dun bɛ ka mun ɲini tuguni a faamuna sisan JUPAPS barisa an ka nisɔndiya ko foyi tɛ se ka kɛ JUPAPS kɔ JUPAPS k'i ni na hinɛ ni lahɔrɔmakalo in na JUPAPS diɲɛ min tɛ fɔ ka ban JUPAPS format 1 litre de sɔrɔ sisan o ka bitigiw bɛɛ la Ramadan Mubarak. Chez Fofi, nous sommes fiers d'être présents dans chaque aspect de votre vie quotidienne, apportant confort, style et qualité à votre foyer. Venez découvrir tout le produit dans les galeries Idja ou sur notre catalogue en ligne. Fofi Industrie, l'équipementier de votre maison. Diɲɛ kɔnɔ falen don hɛrɛ la dumuni duman caman bɛ se ka tila ni ɲɔgɔn cɛ Mali bɛ se ka fɛn o fɛn di an ma Osam ka fɛn dilannen bɛɛ bɔ an ka tiɲɛ na anw ka laadalakow la anw ka nafalabonyafɛnw kan minnu dilannen don ni kanu ye
walasa k'i den ye ko kɛ I kelen na. Si ti k'u fɛ sara ɲuman bɛ sɔrɔ sira laban na. Anw ka tiɲɛ kosɔn Mali ta fan fɛ. Kosan sabu anw bɛ waso ka kɛ Malidenw ye. Aw ye kosan ka fɛn dilannenw bɛɛ sɔrɔ aw ka sigida feerekɛyɔrɔw ye. Kosan a s'i pan. T national la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan T national la T do T min na mɛ aw bɛɛ lajɛlen kama ni ko T national a fɔ jama sago T national a bɛ sɔrɔ an ka jamana in butigibaw bɛɛ lajɛlen la tabalibadaw bɛɛ lajɛlen la jamadonyaw fɛ kɔɲɔdonyaw fɛ sumungɛyɔrɔw la dengundidonyaw a ka denbayaw la gɛrɛnw na barokɛyɔrɔw la T national nɛnɛko kelen bɛ kɛ laada ye T national a kɛrɛnkɛrɛn bɛ ni ka lasago ka ɲɛ a minko kelen bɛ maa te ko nege da tile mun bɛ bɛɛ lajɛlen T national Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n'a mago jɔra camion va sanda la a bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuruko bɛ siraw minnu fɛ 66 57 47 05 wali kelen 76 60 60 02 T national a fɔ te kanubaw sago. Nana de T national nana barodiara anana de T national nana jama sewara T national inali kera tare ala ka barka do ila. Soor Energy boisson énergétique kelen min bɛ ni ale nana farikolo foni galabu kɛnɛyali ka taa se aw bɛɛ lajɛlen kama. Soor Energy ale ye boisson ye min ni ale miko kelen ale bɛ e bila ko caman kɔnɔ ka se ka I hakili k'o fara ɲɔgɔn kan farikolo ka ale fɛnɛ sabati a fɔ Soor Energy ale établissement Mamadou Sempara ale de bɛ a représenter ba Maliba ale kɔnɔna na fɛn min ye Soor Energy a sɔrɔ yɔrɔba o de filɛ yen fɛn min ye Bolikansɔnbugu ale sugu la yɔrɔ kelen pe dumɛ station triangle ale masurunya na walima fɛn min ye Keɲeba région ale kɔnɔna na Keɲeba faraba a b'a ale sɔrɔ yen nɛgɛjurugu fɛ olu filɛ yen 78 45 06 15 walima 70 47 47 87. Mixwell, riche et crémeux. Faladeba, Fonserebeba, Agute, Kagalobonda, Teuka Championi, Edanaya, Imashwa. Kadatimia, Kafarifani, Kagaranyaga, Fodanaya, Afaron Kokele, Abegala Bukenea, Kibila Bella, no, Adandu. Teuka Championindo, Agute, Lorica Galobunda, Edanaya, Oh Papa Gute, Oh Mama Gute, Chejunin Gute, Che Aya Gute. C'est comment, Dedanaya championi. Papa, Dedanaya, Akaditro, Dedanaya, Yedanaya Minafa. Same goes broad.
mago sa no daraka nono madame namu nono sugu jumɛn don e nono sahel kaneti kɛ so dara fo ka nono sahel kaneti tɛ daraka nono dama ye dɛ a bɛ min waati bɛɛ wa a bɛ kɛ fɛn caman na a bɛ kɛ dɛgɛ la a bɛ kɛ sɛri la n'i sɛgɛnnen nana ka firiko dayɛlɛ ni ka kelen ta k'i kun diya n'a ye i bɛ sin ka lafiya ten nafila d'a ma joona a bɛ bɔ ka denmisɛnninw ma fu n'o tɛ a yɛrɛ b'i kan diya n'a ye kuma bɛɛ sanga ni waati wa lafiya in tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ suma bayɛlɛmani de nɔgɔya k'i to a kan wa ayi i kɔnɔ kɔni tɛ ja abada datugulani ngalo ka bɔ a da la dɔrɔn n'o tɛ i k'i kun diya n'a ye. Tiɲɛ na nono sahel kaneti nin kɛra ne min ji ye sa sanga ani waati ne ye Désara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star ye dɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de star ye n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobilikow la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye te alkaba te wula te min ɲɔgɔn manja te min darɔ ka di te min bɛ jama fara ɲɔgɔn kan a ka barodaw la gɛrɛw na kɔɲɔdonyaw la denkundiw la jamadonyaw fɛ te kelen pewu te alkaba te kɛrɛnkɛrɛnnen don ka lasago k'a daminɛ foroko kɔnɔ fo barada n'a diya bɛ ɲɔgɔn na wadonaw k'o kɛ nukɔrɔla ka minɛ k'a maya ka kɛ i ko dɔrɔmɛ 5 di dɛgɛ a bɔlen kɔfɛ baarakɛyɔrɔ la i sɛmɛnjiriba kɛ te alkaba ye k'o wuli ka d'a ma o foronko kelen farifoni ni nisɔndiya ni muɲamuɲa don fa bɛɛ lajɛlen te mina ŋanaw bɛɛ k'i taala kɛ te alkaba ye k'a sabu ka nɛnɛko kelen bɛ k'i bolo laada ye te mina wanɛ bɛɛ bɛn b'a kan k'a fɔ te t'a bɔ ja la te alkaba tew la sɛgasi don don a bɛ sɔrɔ jamana in sugu bɛɛ lajɛlen la dugubaw kɔnɔ ani dugumangaw butigibaw la ani tabalidaw te alkaba tew la kalite ko daa don Kamanan kamara yɛrɛ mankan caman ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma aw fɛn fɛn tun bɛ ka lajɛ an bɛ ala de deli ala ka sugu diya fan bɛɛ lajɛlen fɛ nin yɔrɔ in na an bɛ foli ta ka ɲɛsin an ka alimami ma imam Isahaka Dunbiya yan fo Lafiyabugu a n'a ka kalandenw Zawiya mɔgɔw an b'u bɛɛ k'u bɛɛ waleɲuman dɔn an karamɔgɔ Samba Tarawele tɔgɔya la o kɔfɛ an ka sirifukɛ n'o ye Aliyu Bokar Hayidara an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn nin waati in na a bɛ jɛmukan in lajɛ lajɛmukan in ka d'a ye kosɛbɛ ani fɛn o fɛn bɛ k'an lajɛ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ a bɛɛ lajɛlen ye o hukumu kɔnɔ Ustaz Samba an bɛ ka surunya Bamakɔ n'a lamini ka suntigɛw la ni sun donna fo ka nin waati ninnu se suntigɛ waati u b'a fɔ ko dugawu bɛ minɛ an ka dugawu kɛ an bɛ se k'an banba dugawu jumɛnw la d'accord ka se nin wagati ninnu ma dugawu jaabi wagati baw don sabula wagati min na hadamaden ni koronin don Allahu taala ye kɔngɔ bɛ farikolo la o b'a sɔrɔ farikolo ladabulen don ko caman na bon o wagati o b'a sɔrɔ dusukun makalen don a ka surun Ala la fɛnɛ ɲagari ko minnu bɛ mɔgɔ girin ka kɛ diɲɛ kan o b'a sɔrɔ dusukun lafura ka b'olu bɛɛ ma o wagati b'a sɔrɔ i ɲɛsinnen don fɛn min ma o ye Ala bato ani Ala tanu ye o la duwawu caman fɔlen don a la nka kɛrɛnkɛrɛn ma komi i b'a dɔn an ka jamana in kɔnɔ yan a fanba o ye bamanankan mɛnna de sabula an ka karamɔgɔ dɔ k'a ma ko n'i b'a fɛ ko Ala k'i jaabi joona k'ale mago jɔra du jɔlen na k'ale y'a fɔ Ala ye fɛn na Ala bɛ mun mɛn ale yɛrɛ bɛ mun mɛn o fanba ye mun ye sisan i b'i dugawu de kɛ i yɛrɛ kun hami mun bɛ i la ɲɛnamaya kɔnɔ sabula su in bɛ fɛn fila ɲɛ a bɛ diɲɛ hami ɲɛ a bɛ lahara hami ɲɛ wa kɔngɔtɔ ka duwawu i dama kasi Allahu taala la hami mana kɛ i kun ni kan cɛ i k'a fɔ Allahu taala
ala ne shuna e de wa mina shun tigɛ e Allahu taala de kama n'a y'a sɔrɔ bana b'i la i bɛ dugawu kɛ ala k'i kɛnɛya ka bɔ bana la n'a y'a sɔrɔ limaniyantanya b'i la i bɛ dugawu kɛ i yɛrɛ kun ye ala ka i ka limaniya jidi sabula dugawu minɛ wagati ba de don yanni ji don da maa mu hakili bɛ to dugawu la wagati o man ca dɛ nka hakili bɛ to dugawu kɔni na a ka ca la Allahu taala b'o minɛ dugawu kelen kɛrɛnkɛrɛnnen t'a la bɛɛ bɛ dugawu caman fɔ la nka kɛrɛnkɛrɛnnen mun kɔni mana nɔgɔya i ma ni i yɛrɛ bɛ o mɛn n'i bɛ se o fɔ cogo ɲuman na i bɛ mun mɛn ala bɛ mun mɛn i k'o fɔ ala ye inshallah n'o tɛ n'i ko ko dɔw k'a fɔ arabukan na dɔw bɛ dɔw kala ko n'a kɔrɔ fɔra i yɛrɛ ani nin ka surun ne se ka foyi t'a la ala dun bɛ kan bɛn ala bɛ kan bɛn mɛn o la an kana ala deli a kɔnɔna na an ka hakili to an ka jamana la jamana in basigi ni hɛrɛ bɛ se ka don a kɔnɔ cogo min fo ka taa se an kɛrɛfɛ duguw bɛɛ ma o hukumu kelen kɔnɔ kununko ci kun fɔra yan k'a fɔ ko wudul islam a denw n'o ye wuduw denw kelen don ka wajuruba labɛn ka bɛn su in ma ko ka kibaruya da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko wajulu in k'a bɔra a ma ko a bilala bi kunɲɔgɔn na o kana ka bɛn le 27 non le 28 ko ka ci fɔ bɛɛ lajɛlen ye su in wajuru min kun bɛ Bangoni Janginɛbugu la wuduw denw tɔgɔ la k'a fɔ a bɔra a ma a bilala bi kunɲɔgɔn na le 28 an denw o kulusum ninnu dɔw tɛ sɔn o ma an denmuso sɛnɛma sigilen filɛ dɔw kɔni zabire an denmuso mo kulusum ninnu ni o bɔra a ma k'a bila samedi nata la an denw ka ko don an b'an cɛsiri a la ala ka barika a bɛ kɛ Janginɛbugu la madrasa so kuru kɔnɔna la inshallah ni y'a ta ko jɔn a bɛɛ lajɛlen ni kun y'a ta ko naaninan ye aw bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ kɛnɛ sigi an faw tɔgɔ la minnu y'an kɔn ala ka hinɛ la minnu sara u kan kan Seyid Sherif Usman Madana Haidara nɔfɛ o y'an kɔn ala ka hinɛ la an bɛ a jigiya u bɛ ala ka hinɛ la mɛ o t'a bali an bɛ kira ka kuma tugu ɲɔgɔn ɲɛ ni adamaden n'i banna i kan ka taa ka fɛn dama dama to i kɔ o fɛn dama dama dɔw la ka taa ka den ɲuman to i kɔ ani bɔnna ɲuman to i la minnu bɛ dugawu k'i ye ka sarakatiw bɔ i ye an kɛlen don k'an sen da o sen da nɔ de la kumakan tugu ɲɔgɔn ɲali la an bɛ kɛnɛ ɲɛnamaya san o san ka dugawu k'u ye ka hinɛ ɲiniw kɛ u ye ala bɛ se ka hinɛ jidugu kan cogoya min na minnu fana bɛ ɲɛnamaya la ka si ni kɛnɛyaw di u ma ka an yɛrɛ kɛ u ɲɔgɔnnaw ye ka tɛmɛ u la yɛrɛ ala sɔrɔ ala k'o kɛ o de ye laɲini ye n'aw sera ka jɔ o jɔda la ala fɛ o ye hɛrɛ ye an bɛ dugawu k'a ye o la wajulu bilala bi kunɲɔgɔn na le 28 ni ala sɔnna ma février a bɛ k'a kɛ yɔrɔ kelen na Bangoni Janginɛbugu la kunnafoniya aw bɛɛ lajɛlen k'o sɔrɔ wa n'aw y'a sɔrɔ aw bɛ se ka ɲaama ka cari fan bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka se k'a sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ ala k'a ko bɛɛ lajɛlen kɛ hɛrɛ ni waati in gadonnaw bɛ Gabuguda la foli jumɛn b'aw bolo ka ɲɛsin u ma ka o fɔ Gabugu kɔnɔ donso kabini fajirida fɛ fo ka se ni waati ma cɛsiri ni jija kɔnɔ k'u wale ɲuman dɔn sisi o sisi donn'u ɲɛ la ala kana ɲɛ ninnu jeni tasuma minnu ye funteni muɲu yarabi ala ka jahanama tasuma ɲɛ malo u ma ala k'a kɛ baraji ye k'a mɛn k'a n'u ma kɔnɔ nka olu yɛrɛ bɛ don Gabugu kɔnɔ cɛsiri dɔ de kɔfɛ dɔw de b'u ka pɔsi dayɛlɛ u ka portefeuille dayɛlɛ u kana ɲinɛ o yɔrɔ in kɔ ɲinibaw olu de bɛ nasɔngɔ bɔ k'a di hali maninkaw cɛsirilen don nasɔngɔ bɔ la nin ko in fɛ Keyitalakaw an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn a nafolo ninnu bɛ bɔ yɔrɔ minnu na ala kana ban ala kana denbayatigi si dɛsɛ nisɔndiya ni yɛlɛ ala kana ban an ka gawaw kɔnɔ an posi kɔnɔna ala kana fama wari ma ala kira bonya kama sɔli ala rasul ala ko o duwawu minɛ i y'a mɛn Zabire famina an ka foli belebeleba bɛ an balakaw ye ayiwa yen sun tigɛlen ye Bamakɔ ani a lamina Musa Sanba dakuya fini dɔw k'an ye sun tigɛ اللهم يا مريم اللهم لك الصمت وكرم وافتغفر وعفو عني ما قدمت وما أخرت سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام عليكم الحمد لله رب العالمين على كامل
Ayo ka fara ɲɔgɔn kan ani jɛɲɛ waati dumanw kɛ tolominɛyɛlɛ ani bolozi ɲɔgɔnma kɔnɔna la minnu b'an ka fɔlen to ka di b'aw bilasira aw ka nin waati duman ninnu bɛɛ la sumani fara ɲɔgɔn waatiw la belebele dɔ ye a y'aw tagama ɲɔgɔn kɛ ka di ye ka di a ka di dɛ. Je suis le thé Zara, le booster d'énergie qui procure du bien-être à tous. Trop bon. Et moi, quand je suis là, la causerie au grain est encore plus intense. Et la satisfaction se lit sur tous les visages après m'avoir consommé. Alors, c'est qui la star? Chut, vous parlez trop. C'est moi la star. Mon goût est unique et je donne de la saveur au plat. Moi, le lait Zara, je suis fait pour les petits et les grands. Avec moi, la croissance des os est assurée. C'est pourquoi les enfants m'aiment bien. Mais qu'est-ce qui est savoureux et donne de la couleur aux sauces? C'est bien moi, la tomate concentrée Zara. Je suis exceptionnelle, c'est vrai, mais nous sommes tous des stars. Pour une alimentation saine et variée, optez pour les stars de la cuisine, les produits alimentaires de qualité Zara, disponibles partout au Mali dans les points de vente habituels. Kadatimia, kafarifani, kageranyaga, fodamaya, afaron kokele, abegala butkene, kibila bela, no, atandu.
danaya a ka di tro te danaya i ye danaya minan fa. Mixwell, riche et crémeux. Chez Fofi, nous sommes fiers d'être présents dans chaque aspect de votre vie quotidienne. Apportons confort, style et qualité à votre foyer. Venez découvrir tous nos produits dans les galeries Ija ou sur notre catalogue en ligne. Fofi Industrie, l'équipementier de votre maison. T national Mali kono ani Mali koka T national T do T miname au bela jele kamo ni ko T national afo jama sago T national abisoranga jamana imbuti kiba ubela jelela tabali bada ubela jelela jama donya ufe konya donya ufe sumunge yoro ula dengu ni donya u akadema ya ula gere una baroke yoro ula T national nene ko kele bikela dai T national akere ngerembe ninga lasa ko kanye amingo kele bi mate ko nige datle mu mebela jele T national Mali kono ani Mali koka na mago jora camion va sandala abise ka wele ni kenega jurugo besira u minu ve 66 57 47 05 wale kele 76 60 60 02 T national apote kanuba usagu nana de T national nana barodiara anana de T national nana jama sewara T national inalikera tare ala ka barka duila ambe ala tanu ka barkada ambura ka suntiga sisan amba nyina ala fe anye duwa munundu ala ku bela jelemine amen anga jamana ya ala ka here do akono ala ka bendo akono toro be yoro mo kan ambe ala dila ala ka bela jelen wuli amen jamana yoro mbe ni hakli sigi baliya be jamana demunu be nulu déplacera amba ina ala fe ala ka bela jelen noya ala ka bodawdi anga jamana ma fuka tase an krefe dugu fen ni be an krefe ala ka here do abbe konnana o ko fe ambe do ta ganya si an kramo ma asayidi Cheikh Ousmane Madan Haidara ala ka shini kenya dama abe siran fen ala ka do ana che kramo ma se mo be se kramo ma ala ka do ana a che ala ka bodawdi ala ka sutrauke aka dembe kalfa alama alamin te kalfa che ayra kun kalfa alama ala te kalfa min che ala ka ayra kun kalfa konnana ala ko ke ciba bunya ko salli ala Muhammad wa alihi wa hukmu kono sa jawara amese ka segi nafilaka alhamdulillah jiumina kono nyigina nala salama bi sungalo shuduru nai nafla mimbi ala oye joko sheki salamu blako nani al-fatiha kalanen koro kofe alam nashraha shiya kile kul huwa Allahu ahadun sura dafale shiya saba ni salam lababla ya somadu shiya keme shina sukalo shuduru nando nafla joko sheki salamu blako nani al-fatiha kalanen koro kofe alam nashraha shiya kile kul huwa Allahu ahadun shiya saba ni salam lababla ya somadu nyeshi masa ala ka nyeshi anga kuma shiya keme amin ala ko o do bela jelemine o hukumu kono ame soro kana kuma che kumawla ani folula ame folo usaz samba
kabini daminɛ fo sisan kuma u bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan kuma kuncɛ kuma jumɛn bɛ yen ka da nin kan inshallah kuma kuncɛ kuma min b'an bolo e yɛrɛ caman ko la an bɛ foli bila ka taa an ka cɛkɔrɔba nɔnɔ bila ma ne ye Sheikh Abdurazak Tarawele an bɛ ko o ko la an b'a bɛɛ kɛ ni ale ka yamaru de hali yani n ka na n y'a ɲɛfɔ ye ka dugawu ɲini a fɛ ale folen kɔfɛ n bɛ jɛkulu min tɔgɔ la n'o ye jeunesse groupement a président ba Sheikh Ahmad Tidiane Diallo me fol bila ka tama anaka danga Sheikh Tidiane Haidara Sheikh Tidiane Haidara ame fol kay le de vice président o ko fa nga segali no Musa Kan ane commune Duri mo ko kelengel na bila jaja a président be kata Muhammad Agib Santara kana se imam Wulalema ane kana se Sheikh Chamma ane kana se Hamiduma ane kana se Mama Famanta nga fol bu bela jele jeunesse groupement siglendo ne hakilan de kama mun ko so mo be se ka silamɛya kɛ lafiya la cogo di an kana se mɔgɔ ma ka baga mɔgɔ ma an ka kan y'a faamu cogo min na bɛɛ fɛnɛ k'i ta kɛ i ka faamuya kan olu folen kɔfɛ an bɛ foli bila ka taa Sherifu Usman Madan Haidara ma an b'o de fɔ kuma bɛɛ mɔgɔ caman de bɛ yen silamɛya ka di ye nka o ma silamɛya faamu dɔw fɛnɛ ye silamɛya faamu nka o ma se ka a ɲɛ ye fiyewu Seydi Sherifu Usman Madan Haidara ale silamɛya faamu k'a bila siratigɛ mun kan i b'a dɔn k'a fɔ ni o hakilila in tɛ an bɛ wagati min na bi sira kun bɛ di silamɛya ma k'a fɔ ko dunan mun don a ka segin ka taa nɔ la nka ale ye silamɛya faamu k'a bila an ka minɛn mun kɔnɔ k'a ni kodɔn mun da ɲɔgɔn fɛ ni o tɛ taa cogo tɛ silamɛya la ni mɔgɔ min sigi ka i miiri a ka kumaw la k'a ta fɔlɔ ka na se sisan nɔ ma bi ko m'a to an ye jateminɛ k'a kan koyi kabi wagati min na ne ni n ka cɛkɔrɔba bɛ taa fɛ yen Sheikh Ahmadu Bilen Tarawele n'an taara mun bɛ tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kɛ ɲɛna i y'a faamuya kabi wagati mɔgɔ bɛ mun fɔ n ye a ka ko la ni n yɛrɛ ka kan ka jateminɛ mun kɛ a n'an ka cɛkɔrɔba ye mun fɔ an ye a ka ko la olu dɔw ka girin dɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ ye ale kunkelenna faamu bi i bɛ da la k'a fɔ ko ala kira ka diinɛ ye nin de ne tɛ tɔgɔcɛ min bɛ ala kira kan bi mankutu cɛ min bɛ silamɛya kan bi a bɛ maa hakiliman ba silamɛya la nka ale ye silamɛya bila minɛn min kɔnɔ ka jɛ ni mɔgɔ bɛɛ ye ka mɔgɔ bɛɛ ku i n'a fɔ a mɔkɛ y'a kɛ cogo min na ne tɛ n'a kɛra ka mɔgɔw kɛlɛ k'u mabɔ i la kerecɛn hakɛ min bɛ tubi ale bolo san kɔnɔ kafiri hakɛ min bɛ tubi ale bolo san kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ a y'u k'a dɔn n'a gɛrɛla ɲɔgɔn na olu dara silamɛya la ale jogo de kama kelenna yalabaga n'o ko k'a ye ala ye o sɔsɔbaga tɛ yen dɛ kira de nana fɔ an ye ko ala y'a fɔ ale ye tan i y'a faamuya mɔgɔ tɛ da kuma la o i bɛ da kuma fɔbaga de la mun y'a to mɔgɔw sɔnna kira ye daniya mun bi ale yɛrɛ ka mɔgɔw sɔn b'ale cogo min na o dan b'ale la cogo min na o de la a ye mun fɔ mɔgɔw dar'o la a jogo kama Seydi Sherifu Usman Madan Haidara jogo min b'a la mɔgɔw dan b'a la cogo min na a ye mun fɔ de bɛ ka mɔgɔw da la an b'a n'a ka denbaya bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnma Sheikh Ahmad Tidiane Haidara an ye jogoya mun ye a la tiɲɛ na lamɔden ɲuman don a lamɔna ka ɲɛ sabula anw n'a bɛ jɛ cogo min na a n'ale bɛ bonya min ni karama min kɔnɔ bɛ n'an taara sigiyɔrɔ kelen na a bɛ anw n'a bila kisa kelen de la wallahi b'a dɔn k'a fɔ bonya min bɛ a la majigi min bɛ a la alhamdulillah ni ala sɔn tɛ a ma dɔgɔ o kɔfɛ an bɛ an yɛrɛ furuɲɔgɔn fo olu mun nana n bilasira yan nɔ n ka musokɔrɔba Khadijatu Tangara n ka foli b'a ni filanan Fatumata Keyita ne Fanta Keyita n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen Osayi Jawara k'ale k'i yɛrɛ fo kosɛbɛ dante foli min na o kɔfɛ Jala n ka foli bi a bɛ baara min na ala k'a cɛsiri da an balimamuso an bɛ foli bila ka taa ale fɛnɛ ma ani kan an ka Sekuba an bɛ foli bila ka taa ma ne ye Habibu Kani Abu Kani an bɛ foli bila ka taa an n'a dɔgɔkɛ Usmani Kani yarabi ni sigi caman bɛ ala bolo ala k'o yira n na sunkalo in ala k'a laban hɛrɛ la ala ka musakaw nɔgɔya ala ka garijɛgɛ ma d'an na sɔli ala Muhammad wa salim ala ka duwawu minɛ an bɛ fo k'i wale ɲuman dɔn ka duwawu kɛ hayi sisan aw bɛ wuli ka jɔ nin cɛsiri min na du tɔgɔya la kabila tɔgɔya la ala k'aw fanga se jeunesse groupement a ka commune kɔnɔna na an bɛ duwawu kɛ hayi sisan faamuya ala k'a di ala k'o kɛ ciba bonya kɔsɔn sali ala Muhammad o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka na kurutim foli jumɛn bɛ yen alhamdulillah an bɛ lajɛbaga dama fo ka bi bila da na fɔ ka se sisan maa minnu y'aw ciw bila ka an lamɛn n'i y'a mɛn i ɲɔgɔnna kumakɛlaba tɛ yen lagɛlikɛlaw de b'i la an ka foli bɛ segin olu ma ka an bɔyɔrɔ fo n'o ye san tɔrɔ ni kalantɛ an bɛ sangaw bɛɛ fo ka fami jaabi fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ tila ka fami zaburi fo Osayi Zaburi ani denbaya bɛɛ lajɛlen inshallah i ni baraji
an bɛ dugawu kɛ Ayisa Ala ka foli ninnu bɛɛ kɛ hɛrɛ Sa Jawara. Alhamdulillah. Ala Yamadu Jalo lajɛjɛkulu fole an b'an ka maa welelen fo Samba ale min a yɛrɛ majigin ka ni waati in ta n'an ye ka walanda sanumanw di an ma an b'a ni a taama ɲɔgɔn fo ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ne yɛrɛ ka foli an b'a ta ka n'a ye Bangɔni Filabugu la Fami Koyita an b'u fo Ma Koyita n'a somɔgɔw ka taa ni foli filanan ye Samaya Fami Dia Samaya Fatumata Dia n'a somɔgɔw k'u fo ka taa ni foli sabanan ye Sikaso Fami Tarawele Aminata Tarawele a n'a somɔgɔw k'u fo ka foli naaninan ta ka taa a kuncɛ Garantigibugu la Fami Haidara Rokia Haidara n'a balimaw k'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲumandɔn ko Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ sɔli ala rasuli karim. Sa Jawara an bɛ yɛrɛ fo k'i waleɲumandɔn ka Zabre fo ka Usa Samba fo kabini wula fɛ ka se ka fɛnw fara fara ɲɔgɔn kan ka walawalali di o la an bɛ dugawu k'aw ye hali sisan baara in Ala ka aw fanga se k'an ka ɲɛmɔgɔyaso fo k'u waleɲumandɔn olu mun ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri bɛɛ donna ni baara in kɔnɔna na an ka DG Usumani Sogore ka taa se an ka technique ɲɛmaaba Buya Kulibali an b'u fo k'u waleɲumandɔn nin kɛnɛ kan an bɛ tasibila kɛ ka taa Tamani an balimakɛ n'an ka Shirifukɛ an karamɔgɔ Seydi Shirif Usumani Madani Hayidara ale dɔgɔkɛ n'o ye Bayɛrɛ o ka bani an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ la Ala ka yafa ma ka dugawu kɛ Tamani ka bɛɛ lajɛlen nin kɛnɛ sanuma in kan ka taa se balima fɛn o fɛn banna nin waati in na an ka cɛkɔrɔba n'o ye Alhaji Bokar So bɛɛ b'a dɔn kitabu feerela Kuno Suguba kɔnɔ a fana fatura an bɛ Ala deli Ala ka hinɛ la Ala ka yafa ma ani silamɛ furuw bɛɛ lajɛlen ka taa se an ka Shirifukɛ ma o fana ka muso ka fatuli n'o ye Sherif Ibrahim Haidara lafiya Sherif Hamidu Haidara Lafiyabugu o fana furumuso banna an bɛ dugawu kɛ nin bɛɛ ye Ala ka hinɛ la Ala ka yafa ma k'u dayɔrɔw sumaya ni Ala sɔnna ma anw bɛna bɔ kɛnɛ kɔnɔ an bɛna zikiri min di aw ma o de ye zikiri worokiya an bɛ ale ka sunkalo fasa an b'o lamɛn o kɔfɛ a bɛ sɔrɔ k'aw ka kizini ye k'a fɔ aw ye ne ni aw ni Ala sɔnna ma Ala ma baasi foyi kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini inshallah wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.